Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye, nin ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Jeli n'a fɔ ma kɛlɛ ba kɛlɛ sangare bari n'a fɔ ma kɛlɛ dununkan ba Mamadu Sangare ma jeli n'a fɔ ma kɛlɛ fila bɔ sokɔnɔ a jeli n'a fɔ ma kɛlɛ dununkan sangare bari. A jɔn kɔtɔ bama kɛlɛ filamuso tɛ mɔgɔ naani ba a jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan sangare yɛrɛ fɔ sangare ye bamanan da la a bari sangare mɔgɔ jɔn n'a bama kɛlɛ nin fɔli mɔkɛ kun ma jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan ye. Ko sangare se yalale ma jeli n'a bama kɛlɛ sangare sumayila ma a jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan dusu surumini. A jɔn n'a bama kɛlɛ Bakari Sangare bama kɛlɛ sangare ya n'a bama kɛlɛ dununkan ye. Sangare ya dunun fɔ ka kelen ye. Karamɔgɔ Mamadu Sangare fa ma jeli n'a bama kɛlɛ bama kɛlɛ ma a jɔn ka taa bama kɛlɛ dununkan Bakari Sangare. Ma mɔgɔ jɔn ko tɔ bama kɛlɛ Bakari Sangare a bama kɛlɛ ma a jeli n'a bama kɛlɛ a dununkan fɔli Sangare. Kala tan baki. Ne ko k'a bɛ dugu ko k'i nɛgɛ nɛgɛ ne dɔgɔnin ne yɛrɛ bɛna dɔɔnin f'i ye. Sangare. Adamaden faama ye nin su. Buguni mɔgɔ man di ni su. Ni tɛ basi ye, an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsonkɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo bi wulada in na. K'a dɔn k'a fɔ bi ye sibiri ye, nowanburukalo tile 26, san 2022. An bɛ Bugunikaw fɛ yan, aw bɛɛ sɔgɔlen don aw ka arajo mandi la, n'an ko ale ma ko arajo Arc-en-Ciel. I k'a dɔn k'a fɔ arajoso min ni a nana bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama, i k'a dɔn k'a fɔ a nana jagokɛla kunbaba ni misɛnman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama, ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ aw maa minnu bɛ fɛ ni ka aw lakodɔn, arajoso min nana o kama. Bi an bɛ yan bi ni ka aw baro, ka aw lanisɔndiya. Aw ka jɛmukan sanuman don, jɛmukan min n'a b'i wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ ani kungo cɛ, gingerelenfin simo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw kɔni. Bi wulada in na, nin ye aw ka jɛmukan ye. Donso ya kɔnɔ kɛse kan. Alamakabaya dununkan. Jagasa dununkan ye dununkan mɛ donso ya sa dunun wayo kan. Alamakabaya dununkan. Ni wuli cɛ bɛ muru la wasulu jaga donso ya kɔnɔ deni kɛse kan. Ne kɛrɛfɛ, ne y'o de fɔ aw ye, n'aw ye yɔrɔ sigi bɛ siran ɲɔgɔn ale ka nin duman mankan mɛn dɔrɔn, o don o y'an sigitɔ ye donsow ka kɛnɛ de kan. Sobi kelen wɛlɛ kalandi ya kalandi n'o kɛse kan. Minnu bɛ tuni kɔrɔ dekun ka tuba kɔrɔ dekun. A lɔla jatigi kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka fɛn dɔ faga kungo Deni kɛse ka jigin ka na n'a ye so, an bɛ olu wele ko donso. Kan ye kɔnɔ jeli bi muso di kɔnɔ. Marifatigiw de ko don, fanikolon don donsow de ko don, Bajiri bi sosumalen du donsow de ko don, ani nasumalen du donsow kɔni. Gingerelenfin simo sɛgɛ ni kankuru. An ye wo cɛ bɛ cɛkɛla jelimaw. Moribatigi ya kɔnɔ. Dugu kɔlɔsibaw, aw de ko don, kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw de ko don. Dundele bolo don alama kaba donso ya kɔnɔ kɛse kan. Nin ye an sigilen ye aw ka jɛmukan sanuman kɛnɛ de kan, n'an b'ale wele ko dankun kɛnɛ. Dontuya kɔnɔdennin gasi kan. A lɔnbaliya tigi ye Moribo Jalo dontuya kɔnɔdennin gasi kan. A wasolo gingin kuma kan ye jaga dontuya kɔnɔdennin gasi kan. A lɔnbaliya tigi kelen ba jaga lamini ni kɔnɔ gasi kan. A ta yururi kɔnɔ gini wula ka ni denkɛ kɔnɔ gasi kan. Manden ni wasolo donsoba minnu bɛ yen. A lɔnbaliya tigi ye kelen ba jaga mamuru ma kɔnɔ gasi kan. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ka di o donsodenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ Seyidu Samake, Fédération nationale des chasseurs donsoba Bugunikaw fɛ yan. Ani karamɔgɔ Bugu Jakite Birilakaw fɛ yen. Dankɔrɔba ninnu k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Burama Fotigi Kulubali Bamakɔkaw fɛ yen. Ka taa se karamɔgɔ Jawe ma. An ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. K'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Donsoya dɛmɛbaw ani donsoya sankɔrɔtabaw. Association jigiya bulon kunun jigiya bulon ani bi jigiya bulon minnu sɔnna jigiya tali ma manden kɔrɔma nɔfɛ kɔni bi su in na i k'a dɔn k'a fɔ jigiya minɛn talen bɛ ni k'a sigi olu kɔrɔ bamakɔkaw fɛ yen kɔni ni kuma diyara n da n b'a fɔ ko manden mali ni laginɛ ni kɔnɔwari ni senegali n'a kɛra ka taa se gambi ma moritani n'a kɛra fɛ nansarala nin waati in na association jigiya bulon bɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bi su in na karamɔgɔ Sɛkumaru Tenbeli a n'a ka cɛdenw ka taa se Seyidu Alifuseni Konare ma k'u bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Buguni dugulen de karamɔgɔ Kaba Jara kɔni dankɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi kɔni karamɔgɔ Nafa Sangare Meri Moribo Jan makɔnɔkaw ka sama faga adama de ko don filabilakaw ka mɛnkɔrɔ bugunikaw ka sɔgɔni segu ja batrena ko den denkɛmanninw ka alalatigɛ k'u bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ yaya ye sidibe makɔnɔ sira la ye kɔni dankɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɔnɔ wɔyɔ kan wɔyɔ kan an karamɔgɔlaka fɛn o fɛn bɛ yen an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn ko ko e de nana manden kɔrɔma min bɛ yen ni o ye anw ka donsoya ye ani donsongɔni fɔ fo ka na olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ dibi la ni k'u jɔ bi an ka foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni k'a di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma maa t'i den da ni k'a kɔ don i yɛrɛ ma a bɛ hakili jigin RAC Mali la kɔni donsongɔni jamu kɛbaw ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ Mali faso Maliba in kɔnɔ yan o jɛrɛjɛkuluba in o cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ni k'u fo Panco Jara n'a ka cɛdenw kɔni Sɛmɛyiri bɛ sɔrɔ k'a fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ karamɔgɔ Segu Jɔp Baseku kɔni k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ cɛbɛn kɛnɛ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi su in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan kɔni an ka donsongɔni jamu kɛbaa minnu bɛ Bugunikaw fɛ yan an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan kɔni Ne ye kɛrɛfɛ cɛ ka baara ye damu ye Aba Jakite musow ka aba arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaaba kɔni ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ma Yaya Samakɛ Sinakurunin Yaya ale bɛ Kulukorokaw fɛ yen nin waati na ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ réseau Mamelɔn ale ye ɲɛmaaba karamɔgɔ bɛ kɛ i kɔnɛ réseau Mamelɔn ɲɛmaa Nin waati n'a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ an b'a fɔ a ma k'a ni ko k'a dansɔgɔ ani ta ani sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se tonton Modibo Fode Sangare arajo Arc-en-Ciel tigi nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Mama Tanba Idi Tanba Tintinkan tubabu Baharu jinɛtigiw ka sayiba nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen Yirimajɔ Waraba Caco ale ka sirafara la yen nin waati na a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Bugunikaw fɛ yan k'a dɔn k'a fɔ Irekaw ka nani kun Abijan dugulen den k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ an fɛ faso Maliba la nin waati na munumunu salow la yarɔ a tun bɛ Bugunikaw fɛ yan an bɛ se k'a fɔ a ye dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko kɛ an fɛ kunun ko juma a ye kolonkoloni ka taa Bamakɔkaw olu sɔrɔ yen ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ a bɛna laadala ko minnu kɛ k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba ale kɔnɔ san o san Mama Tanba Idi Tanba Tintinkan tubabu i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Katikaw fɛ yen yarɔ a daminɛna bi k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sinikala la fo ka sinikɛnɛ kɛ a la fo ka taa se tɛnɛndon ale ma ni o ye mama yira jinɛ sɔnyɔrɔ ale ko a ma fili a yɛrɛ ma a bɛna ni laada in na tile k'a dɔn k'a fɔ anw fɛ faso Maliba ale la yan bonya ni karama kɔnɔ. Ka fantan ni faamaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ni ka o ɲɛnabɔ. Nɛgɛ karafe, bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye. Bi su in na, nɛgɛ karafe ni kuma galama, y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama. An ka jɛ ka sira di kɔrɔlen ko an bɛ to sɔn ka duman min kɛ ni ka kɛnɛ ɲama ɔ ale FIFA, an bɛ jɛ ni ka o duman gale ni ka ale lamɛn. Mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ den ɲɛna. I ni dɔ ye tiɲɛ la, a bɛ denmisɛnya kɛ dɛ. A mana na nafolo sɔrɔ, a bɛ tɛmɛ i ka so la, a dira guɛ. I kana da mɔgɔ la, mɔgɔ man ɲi dɛ. Den wala sa, i kana da mɔgɔ la, mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ den ɲɛna, den wala birila la. Wa kɔrɔ nimisa, i kana da mɔgɔ la. Kami ɲigan ye dɔnna, saga ɲigan ye dɔnna dɛ, misi ɲigan ye dɔnna, ka mɔgɔninfin ɲigan ye kɔnɔ dɔ. I kana da mɔgɔ la, mɔgɔ man ɲi nimisa kɔnɔ. Dansɔgɔ. Masala ka sumu, i kana da mɔgɔ la, mɔgɔ tɛ sɔn. Bamanankɛ den ɲɛna don min na. Ee, k'i kana da mɔgɔ la, mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna lomina la. Numukɛ, k'i kana da mɔgɔ la. I ni jɔ bɛ tiɲɛ kɛ, a bɛ denmisɛnya kɛ dɛ, ka fangatanya kɛ ɲɔgɔn bolo. A mana na mobili san, a bɛ tɛmɛ i ka so la, a dira guɛ. I kana da mɔgɔ la, mɔgɔ man ɲi ne teri. Balankɔnɔ numu, i kana da mɔgɔ la, mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ den ɲɛna la. Yaku, k'i kana da mɔgɔ la, mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna don min na. Nɛgɛ karafe, ni tun ye Yaku ale ka nɔrɔbila ye bi su in na, ka donso den n'a ba, soma den n'a ba, donsokɔni lamɛnbaajɛkulu fɛn fɛn bɛ yen, minnu bɛ ka lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan, ka dɔn k'a fɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma, ko u ni ko, u dansɔgɔ, u ni ta, u ni sisi. An bɛ foli di karamɔgɔ Sulemani Jara ale ma nin waati in na, karamɔgɔ Morgan, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Minnu b'a la ka lamɛn an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan, farafinna ani farajɛla, an ka tunkarankew, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw bɛɛ lajɛlen ma, ko aw ni ko, aw dansɔgɔ. An bɛ duman kunfɔlɔ ale bɔ Buguni kɔnɔ, Buguni Adama ale ma, ka dɔn k'a fɔ a ye nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen min a y'a kɛ Bugunikaw ka Kɔlɔbɛ Kulubali, sumaden ni kɔkɔden, Bugunikaw ka mɔgɔyajiri jafɛrɛnbatigi ni kɔmɔjugutigi ale la, ka dɔn k'a fɔ makɔnɔ dugulenden ale la. An ka diɲɛ ni ka o lamɛn ka sɔrɔ ka segin ka na jɛmu ale kɔnɔ. Aw ni ko, aw dansɔgɔ ani ta ani sisi. Somakulɔbɛ ngodinyale tan, makɔnɔkulɔbɛ ngodinyale tan, emawokola ngodinyale ten, ɲɛnukaya kulɔbɛ ngodinyale tan. Miniyanba saba saba miniyan. An ye ɲɔgɔn ɲininka. Miniyanba saba saba miniyan, kabako. Kɔlɔbolo kɔlɔbɛle tan, kulakaya kulɔbɛle tan. Dansɔgɔ. Musa karamɔgɔ kɛ nin na, kurama kun fɔ ɲɔgɔn ye so. Kɔlɔbɛ kulubali ngodinyale ten, kulekule di sɔrɔ ne ko dunyale tan, makɔrɔnkaya kɔlɔbɛ ngodinyale tan, ŋɔnibadama ye ŋɔni na ngodinyale tan, ne wale kola tara ngodinyale ten. Tani nɔ. Jabiratigiya kɔlɔbɛ ngodinyale tan, masabila samu dinyale tan. Miniyanba saba. Somade ya fɛ ngodinyale tan. Miniyanba saba. Jɛgɛ kɔrɔni duguna kɔlɔbɛ la foli ye, ɲajɛlale kɔlɔbɛ la foli ye, kulekule di sɔbiri ne ngodinyale tan, ne tɔgɔ madama ngodinyale tan. Tani nɔ. Soma kɔlɔbɛ ngodinyale tan, rɔbadama ye ŋɔni na ngodinyale tan. Miniyanba saba. Abulo jabare ka dunyale ten. Miniyanba saba. I ya kalan sago barika dunyale tan, kata barika ngo dunyale tan, eto barika ngo dunyale tan, jabirango ye tan la, kɔrɔbɛ kɔrɔtɛ ko ye tan la, kɔrɔbɛ ni wula ngo suya ye tan, ira musa ni wula dunyale ten, wula ka ya tere ta kɔlɔn la diɲɛ ma hinɛ, jenga kɔlɔn ni dugu na ngo diɲɛ ma hinɛ, kola fo jabire la ngo diɲɛ ma hinɛ. Kɔlɔbɛ ne ko diɲɛ le ten wa Kulubali n ko diɲɛ le tana Umaru nɛgɛba tɛ kɔrɔbɔ n ko diɲɛ ma ɲi dɛ Kulema baro mɛn Jobadɔ ma jigi fo Yakuba bilen n ko diɲɛ le ten ne wele ko la masa n'a bonya kɛ ɲinnu ka yama bɛ diɲɛ le tan ɲinnu ka yama ta diɲɛ le tan makɔnɔ ka ya soma filɔmini segin ne a ko la ka ya soma filɔmini ye min ma i mana wa ɲinnu ɲinnu soma fo ne ye i mana wa surugula surugula ka i fo i mana wa kola da i ke kola ka i fo dɛ i se k'i kun fɔ ɲɔgɔn kɔlɔ bɛ fo maa sumaya fura tɛ dɛ kɔlɔ bɛ fo wa ne ne ka fɔ kɔlɔ bɛ sumaya fura tɛ kɔlɔ bɛ bonya wa ne ne ka fɔ kɔlɔ bɛ mago ɲɛ fura tigi fo ne ne ka fɔ kɔlɔ bɛ sumaya fura kɔni dɛ soma kɔlɔ bɛ mɔgɔ la kɔlɔ bɛ i mana wa musokɔrɔba ɲininka sumaya fura la a bɛ ni k'i ye wa kɔlɔ bɛ ɲini ni tɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye kɔlɔ bɛ kɔni ye bɛɛ lɔn jabirantigi ɲininka kɔlɔ bɛ motokura ɲininka ɲininka a kɔlɔ bɛ cɛncɛn ɲininka ɲininka soma kɔlɔ bɛ nɔrɔgosi ɲininka danfin ko ma ɲininka musokɔrɔ ɲininka ko jabirela an ye kɔlɔ bɛ ɲininka kuroto sokɛlɛ diyale la kɔlɔ bɛ ɲininka an wele kuroto la kɔlɔ bɛ ɲininka kuroto sokɛlɛ la jafɛrɛ mori ɲininka kule kule di sɔrɔ ko diyale ten hadamaden la mɔgɔ ne ko diyale tan kulo dɔgɔkɛ diyale tan kɔlɔbɛ dɔgɔkɛ bolo ko diyale tan nɛgɛ kɛrɛfɛ nin jurufɔ kɔnɔ ye funankɛnin fitinin don Bugunikaw fɛ yan Buguni dugulen den don kura adama de kan don an kɛ ɛnza ɲini Siriwulen ka kalanden kɔni an kɛ babu ɲini nɛgɛ kɛrɛfɛ n k'an b'a fɔ ale de ma de ko Buguni kɔnɔ ɲinu masa ɲini nin duman in kɔrɔ an bɛ Buguni jurufɔ kɔnɔ bɛɛ fo sago ɲini an kɛ sɔngi ɲini jɛgɛmusalakaw ka an tuma nin kɔni komi ɲini faama jan kɔni jɛgɛmusala faama an b'a sɔrɔ k'a fɔ bi wulada in na ale danna bi na ni ka foli di karamɔgɔ Sinali Kɔnɛ ma manifɔ wasolo solona bi fo Isufu Kɔnɛ waraba caco kuruka sedu ka jurufɔ kɔnɔ an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi nin bɛɛ lajɛlen ye Buguni jurufɔ kɔnɔw de ye an bɛ taa filalabakaw fɛ yen Abilayi Sangare bɛ yen an ka jurufɔ kɔnɔkɔrɔba dɔ bɛ anw fɛ ajɛ ka wara bi ni marasa Buguni mara la kɔni cɛfalakaw fɛ yen kɔni sumadela kula bɛ marasa la la na Haruna Dunbiya Folonba an b'a sɔrɔ k'a fo k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɔni makuna kula bɛ i ya marasa ye dɛ Jakaliya Samuel Bagayogo ɲinɛ ka Jakaliya Samuel Bagayogo an b'a sɔrɔ ni k'a fo i ya marasa ne ko k'a ni ko k'a dan sukɛlɛ ma diya marasa na fi kelen karamɔgɔ Yakuba Kamara yarɔ an cakɛ ɲɔgɔn don mabɔya ma jigin ni wula an cakɛ ɲɔgɔn don Yakuba Kamara kɔni an b'a sɔrɔ k'a fɔ nin waati in na k'a bɛ laminiw na Bamakɔkaw fɛ yen ko ne ko k'a ni ko sɔrɔ kula bɛ yarɔ lakɔli mɛtiri don ŋana jɔ n'a ye ni wasolo do ye sula do i bolo le urubakɛ kɔma makɛ jinɛ de a ka fara de kɛ dunuya sɔ la Nin tun ye Buguni kɔnɔ Buguni Adama kura Adama nin tun ye ale ka nɔrɔbila ye bi su in na donsoden na ba ka aw bɔ ɲɛnafin na an bɛ sira di Segu Bulonni ma Dɔnni tun bɛ Mali la yan. Segukaw ka kisi kɔnɔ Dɔnni jiginna Mali la yan. Falajɛ Babili cɛ. Seguba Tarawele bɛ nin Segu Bulonni kɔni Falajɛ Babili cɛ ye wara ye. funankɛnin fitinin donsokɔni fɔ kɔnɔ bi kasi kɔnɔ don Cɛ ye wara ye. min bɛ cɛw la tulonkɛ farafinya tilebinyanfan bolo in fɛ ni nimisa ti y'a ka tulonkɛ la kɔnɔ Mali la yan. o Abilayi Sakɔ de mankan filɛ nin ye Segu Bulonni kɔnɔ Dɔnni tun bɛ Mali la ten. Falajɛ Babili cɛ ye wara ye. Wuraya dɔnni jiginna Mali la bi. Falajɛ Babili cɛ ye wara ye Dɔnni tun bɛ Mali la yan. ne kɛrɛfɛ minnu bɛ ka farafinna dɔnni makaran Dɔnni jiginna Mali la yan. Minnu sɔnna farafinna dɔnni kana tunu. Dɔnni tun bɛ Mali la yan. Minnu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Kuraya dɔnni jigira Mali la bi. Ka bamakɛ cɛw ni facɛw ta. Ka sɔn anw ka dankunw na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka sɔn anw ka kɔmaw la. Masa Watara ni ka sɔn anw ka kɔntɔrɔn boliw la. Minnu sɔnna anw ka ɲankɔrɔn kenw na kɛ. Minnu sɔnna anw ka tɔgɔfɛ bilaw la kɛ. Kabako. Minnu sɔnna anw ka jinɛko la. Jinɛko ye kɔrɔlen ye. Bi su in na an ka foli y'u ta ye. K'u bonya bɛ jamukan belebele in kɛnɛ kan kɔni. Nin tɛ Segu bulonni kɛlen ye ka ku da o mansa dɔ kana wa. Masakɛ 20 20 Falajɛkaw ka Papisi Fativali den. Ni yɔrɔnin fɔra a bɛ ne hakili jigin dan dɔ la Farabanakaw fɛ yen kɔni. Seko Musafu Jalo kɔni. Asan Jalo den. Farabanakaw ka dan Putini kɔni. Yɔrɔnin bɛ ne hakili jigin ale la kɔni. Barisabula olu de ma sɔn farafinna kɔrɔlen ka to kɔ. Tun bɛ Mali la yan Farajɛ Papisi cɛ ye wara ye. Ni nin yɔrɔnin taara ne bolo bi su in na kɛ. Ne bɛ taa n kɔɲɔgɔn ɲumanw de nɔfɛ. N karamɔgɔkɛw ni n bonyabaw kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ minnu bɛ ne ye fili la. Ka n wele ka n nasigi ko kalanden a ti kɛ tan a bi kɛ tan ne. N'o yɔrɔnin fɔra dɔrɔn a bɛ ne hakili jigin Jiyokaw ka cɛnin kelen na. Aba Ayidara ka danaya maa kɔni. Burukinabew ka Ali Konate danaya maa. Abijankaw ka Mama Tanba Tintinka tubabu Baharu kɔrɔkɛ kɔni. A bɛ ne hakili jigin dankɔrɔba in na kɔni. N'o fɔra dɔrɔn a bɛ ne hakili jigin jɔn na tuguni. Abubakari Berete Grand B kɔni. Abubakari Berete Grand B kɔni. Kunun ko Grand B ani bi Grand B. Hɔrɔnya tigi ni bonya tigi kɔni. Abubakari Berete Grand B kɔni. Hinɛ masakɛ kɔni. A bɛ ne hakili jigin Grand B la kɛ. Abubakari Berete de ko don. Énergie FM ni Énergie TV la kɔni. Bugunikaw kanubaaba in de ko don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'i ye maa koɲɔgɔn goyalen ye i tɛ se de. N'o tɛ ne bɛ se i koɲɔgɔn tɛ goya ye. Nin furakɛni nin kɛra Bakari Sangare namara faama fɛ fɛn bɛɛ bɛ kun a la kɔni. Ka sɔn ka ne kalan. Donso jamu kɛcogo ɲuman la kɔni. Ka tila ka Bakari Sangare fana namara faama kalan. Adamaden ladoncogo ɲuman la kɔni. Ka tila k'a jira ne la ko fɛn min bɛ ne yɛrɛ kun na. Ko n ka kan ko k'o latɔbɔtɔ cogo di ni k'o labato cogo di. Bakari Berete de ko don Grand B kɔni. Ala ka hinɛ Gawusu Kalilu Berete lalabi kunfɔɲɔgɔn in ko tɛ wa. Sɛki Umaru Tɛnbeli association jigiyabulon ɲɛmaaba kunfɔɲɔgɔn in tɛ wa. Segu Jɔpu Sɛmɛyiri ɲɛmaaba Baseku kunfɔɲɔgɔn in ko tɛ wa. Bakari Berete Grand B kɔni. Falajɛ Pepsi ka cɛnin kelen kɔni. Falajɛ Papisi cɛ. Mamu Dolari kunfɔɲɔgɔn ko tɛ wa. Bugunikaw ka Asa Tanba kunfɔɲɔgɔn in ko tɛ wa. Bakari Berete Grand B jinɛtigiw ka Grand B de ko don. Falajɛ Papisi cɛ ye wara ye. Ale tɛ mɔgɔ fɔba in ɲɛdɔn. Ale tɛ juguyaba in ɲɛdɔn. Mali la yan. Barisabula ale de ko namara faama ma don dɔ ko mɔgɔ kelen tɛ se. A ne ko ne karamɔgɔkɛ ko maa kelen tɛ se cogo di? A ko ko n bɛn'o yɔrɔ ɲɛfɔ i ye sisan kalanden. Ko tɔgɔ tɛ sɔrɔ bonda kelen. K'an bɛ ka baara min kɛ k'a bɛ ka kɛ donsow ye kɛ. Ko n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ donsow ye ko somaw yɛrɛ fana b'u ta sɔrɔ a la kɛ. Ko jinɛtigiw yɛrɛ fana b'u ta sɔrɔ a la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ domaw yɛrɛ b'u ta sɔrɔ a la, wayinbaw yɛrɛ fana b'u ta sɔrɔ a la. Wa donsonkɔnifɔw yɛrɛ fana ta don. Wa donsonkɔni yɛrɛ fana kanubaw fana ta don. Ne dɔgɔmuso i ni su. I sira bɔ so kɔnɔ kɔni Sangare bari. Umu Sangare kɔni Jinɛ Ali denmuso de ko don. A barika dankɔrɔba in ye Abijan sigi la kɔni. I masakɛ taama Falajɛ Papisi i masakɛ taama. Nkɔni belen don. don Falajɛ Papisi la kɛ. Kolonkalanin tigi ni kɔntɔrɔnboli tigi ye kɔni, dalakurusi tigi ye kɔni, jiri tigi ni turabuba tigi ye kɔni, Fatifali den. E ni donsokɔni fɔra a ye waati waati donsokɔni in tɛ dufa la. E ma Segu bulonnin ye a bɛ ka masakɛ in sɛnsɛn wa? Komajugu tigi de ko don bisi in na kan ne ko ko n da bɛ jala la ko n da b'a la ko n da bɛ sunsun na ko n da b'a la. Kulubali mɔden Ni yɔrɔnin fɔra a bɛ an hakili jigin funankɛnin dɔ la Bɛlɛdugukaw fɛ yen kɔni Cɔribugu Babu Jara kɔni Samina alu terikɛ kɔni manden kɔrɔma lakanabaa dɔ don kɔni i masaya taama i masaya taama Nɛgɛ kɛrɛfɛ Gawusu Kalilu Berete tun b'anw fɛ faso Maliba in na yan kɛ Lala ni Abi den Kuɲɛnakaw ka maafa marito o tun bɛ anw fɛ faso Maliba in na yan nka tarata dɔnkili saya ye ne gbalo o la kɔni o tun ye faso kɔrɔma in lakanabaa dɔ ye. Lafiyabugu bugi bugi jamana ma tɛ bugi i hakili to nɛgɛjuru la n ka kuma. Gawusu Kalilu Berete Lalabi Somayɛlɛ melen kɔrɔ kɔ an fɛ ko ko in banna de ja ko in yɛrɛ fana ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ. I ye tɔgɔ fɛ bila ta diɲɛ a taara ka dankɔrɔba dɔw t'a kɔ minnu y'a wolodenw ye kɔni Mohamɛdi Lalabi i tilala ka kun kelen ta n kɔ tuguni kabako k'o fara tɔgɔ fɛ bila ka falajɛ Mohamɛdi Lalabi kalanbulon kɔnɔ ye bi ale de ye ɲɛmaa ye kun kelen y'i mako dilan diɲɛ la kɛ fɛnjugu terima de ko don Abu Lalabi bɛ yen yarɔ ni waati n'a bɛ Gabɔnkaw fɛ yen marifakisɛ kɔni l'enfant qui est devenu l'incarnation de son père Abu Lalabi kɔni Ramsès II kɔni kabako a den Lalabi bɛ yen fulakɛ Lalabi fana bɛ yen an bɛ nin bɛɛ sɔrɔ k'o fɔ Falajɛ Papise ni ye denw de kofɔ kan ye ɲɛna su in na an bɛ Musa Jan fo kalanbulon kɔnɔ ye kɔni yarɔ a ti mɛn Abu Lalabi dankɔrɔba in a bɛn'i tɔgɔma ka Bugunikaw masɛgɛrɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o fana ye janjo dɔ ye Abu Lalabi a bɛna munumunu salo boloda Buguni yan an bɛna tile fila baro kɛ Bugunikaw fɛ yan ni Ala sɔnna a ma Lalabiya kanubaa fɛn fɛn bɛ yan a y'aw tɔgɔ sɛbɛn kalanbulon na ni Ala sɔnna a ma a bɛ ɲa lɔnni kuma man ca n ko nin bɛɛ lajɛlen ye Buguni kanu de ye Mama Tanba Idi Tanba Baharu Tintin ka tubabu ale tun tɛ Bugunikaw fɛ yan sisan wa jinɛtigiw ka sayiba kɔnɔ a taara nka a bɛ segin a taara laadaw de latilen mama yira dɔrɔn ka segin ka na Bugunikaw fɛ yan Mama Tanba ko ten ko Bugunikaw y'a bonya kojugu ko Bugunikaw kɛra a fɛ kojugu ni nin yɔrɔ nin fɔra a bɛ hakili jigin dankɔrɔba dɔ la donso tubabuw kɔni Andre ka kalanden kɔni bozokɛ tirintan kɔni ji la donso ni gere ka donso kɔni ne ka Mali kamantigi ani n ka dagbɛ kamantigi kɔni n ka bilen sinɛ ta dalu jugu tigi kɔni kɔrɔtɛ duman tigi dugu tinba tigi kɔni Badugukaw ka nɛrɛkoma terikɛ kɔni saya siraba tigi terikɛ n ka bilen sinɛ ta a bɛ hakili jigin ale la kabako cɛ bɛɛ tɛ se bɛɛ t'a ɲɛna ni nin jurusen duman in taara kɛ ka masakɛw sɛnsɛn funankɛninya kɔnɔ bi ne bɛ donsokɛ jɔn wele ka jɔn barikada Bugunikaw fɛ yan kɔni Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele ye Segu Sajire ye kɔni Yɔrɔ Sidibe ka Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni Madu Sangare ka Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni Seguba Tarawele ka Umaru Nɛgɛba Tarawele jigiya bulon tigi kɔni sɔgɔni Segu jan dalen tɛ kulu sanfɛ nin ye k'a k'i masakɛ taama ko ko t'a la ko t'a ɲɛ Batirina ko den kɔni donso koma N'a fɔra i ye k'i k'i dankɔrɔba tɔgɔma, ko ko t'i kɔ, ko ko t'i ɲɛ, ko nin bɛɛ ne b'i la, n k'a fɔra masaw ye. An tɛ Bugunikaw ka somakɛ wele ka na wa? Sumaden ni kɔkɔden. Fɔra ji tamakali ye. Bugunikaw ka mɔgɔya jiri ye Kɔlɔbɛ Kulubali kɔni. Jafɛrɛnjugu tigi kɔni. Ee. Tɛnɛ furukɛ de ko don. E jɔ don Papisi, i jɔ ye wuraya. I masakɛ taama i y'o Kɔlɔbɛ i masakɛ taama. Dɔ de b'i kunna kɛ tɔgɔma nka a ma bɛn i la dɛ. Ne kɛrɛfɛ nin bɛ ne hakili jigin n ka ŋana duman na kɛ. San kalo 12 cicogo tɛ min na, yɛlɛmacogo tɛ min na kɔni. Falajɛ. Bugunikaw fɛ yan kɔni, Keriba Seyidu ba jɛnɛba den kɔni. Ne kɛrɛfɛ yɔrɔ a ka sayɛlɛmaw banna alamisa don, ni Ala sɔnna ma sini tilegan fɛ. Jamanaw farala. A fɔliw b'an bolo kɔrɔ yan, an bɛna sini tilegan jɛmukan k'ale ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔni. Ka ci bila i ma k'i wele. K'i ka na. Keriba denkɛ de ko don. Dugu tigi ni jamana tigi ye kɔni, Kɔlɔkɔrɔ Seyidu kɔni. Torofere koma tigi ye Hinɛ kɔni. fantanw na, i bɛ hinɛ bantanw na. Min bɛ hinɛ fantanw ni bantanw na Bugunikaw fɛ K'i yan. bɛ ka farafindenw dɛmɛ cogo min na, k'olu y'i kibaru. Animateurs jigi dɔ de wele kan filɛ nin ye. Papisi k'u bɛ taa ka di. Ka tɔgɔ fila furu kɛ kɔni, dankɔrɔba in an b'a fɔ. Jamana bɛɛ dɔɔnin dɔɔnin ba. Sɛki ye Sidibe Bamakɔkaw fɛ yen Peace FM na kɔni, technicien tigɛ jɛlen don. A barika kanu na Bakari Sangare namara faama ye. K'a ka Umaru Mariko OTM k'a k'a fɔ n ye kɔni. Diplôme d'i ma. Connaissance d'i ma. Sɛki Sidibe technicien na i kelen dɔrɔn. D'i ma. Remerciement. Jɛmukan ye dankun kɛnɛ ye. Radio ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ. Aw ka kalanden fitinin de bɛ yan bi. Bakari Sangare namara faama kɔni. Ne bɛ yan ni k'aw baro ni k'aw la nisɔndiya. K'i ka yala farafinna ni farajɛla. Kuma bɛ yan bi kojugu. Kira farafindenw na fana. Wa baro yɛrɛ fana bɛ yan bi kojugu. Na k'an ka k'an yɛrɛ. Dusukɔni duman de bɛ di aw ma ani donsoya kuma duman sanuman kɔni. Ani dɔ de kɔrɔlen kuma kɔni. Bi Bakari Sangare namara faama ne de bɛ yan bi ni k'o d'aw ma. Papisi ne cira o. Jinɛtigiw ka baharu Mama Tanba. Tintin ka tubabu dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na. Aa. I ni su. Kabako a n'a ka kalandenw kɔni. Aa. Fatumata Fali den i ni su. Tanba jinɛtigi ye kɔni. Yanni i ba ka sa. I ba y'a fɔ an ye o. Solomani jinɛtigi ye kɔni. An ye min bɛ min na. K'o tɛ foyi ye. Kaba jinɛtigi ye kɔni. Ko wɛrɛ bɛna kɛ diɲɛlatigɛ la. Yarɔ kaba ye jinɛ min ye jinɛ mansa. Nin jinɛ in bɛɛ lajɛlen ka ciden ye ale ye. Ale de ka teli kojugu. Ne ko n ko Kande a ko naamu. N ko ye mɔbili ye wa wari. Kande ko an k'an sigi. Ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon. K'o tɛ dugutigi den ka kunna da kun. Papisi k'a tun b'an ɲɛna k'i ye itazi min jɔ faso kɔfɛ fana. Ko itazi in jɔlen don diɲɛ la. Fatumata Fali den Papisi. I ni su. Ee ne sera jamana ma ten n terikɛ. A tun bɛ anw ɲɛna k'i bɛna V8 caman sɔrɔ. A tun bɛ anw ɲɛna k'i bɛna kɛ arazi tigi ye k'o de. A tun bɛ anw ɲɛna Fatumata Fali den. Ko diɲɛ mago bɛna jɔ i la ja ni si tɛ. Farafin y'o jigi da i kan k'i k'i dɛmɛ ko ka wuli k'i jɔ farafinna ye. Ko farafinna ka bɔ nɔgɔ la. Papisi. Mali kalifalen b'i ma o sa dɛ. K'i k'a yira farafindenw na précisément malidenw na. K'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka ɲɛngoya dabila. K'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. K'an ka jɛnɛya to yen. K'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Segu Buloni ni farafinna jɛna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, a bɛ nɔ bɔ ko la. N'an ka dɔnnibaw jɛna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn bilasira. Fɛn caman bɛ dɔnni kɔnɔ bi, dɛsɛnako t'i ye. Barisabula manden de tun bɛ dɔnnikɛbaw de bolo fɔlɔ fɔlɔ. I tun tɛ taa dugu si sɔrɔ ko ladala ko tun tɛ dugu minnu na, nka ɲinɛ bɛ ka kɛ ladala ko ninnu kɔ ka sababu kɛ fɛn caman wɛrɛw ye. Nka sodɔn, yiridɔn, yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ yen. Dɔnni ɲɛnakili yɔrɔ ye da ye. O kama an bɛ to sɔn k'a fɔ dɔnnibaw ma k'u k'u hakili to damaw la. Dɔnnibaw, n'aw aw jɛna k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ko caman bɛ yen olu bɛ ta ka bɔ an ka faso Maliba in kɔnɔ, olu bɛ ta ka bɔ Manden. Fɛn caman bɛ yen olu bɛ ta ka bɔ an ka dugu kɔnɔnaw la. N'i tun taara an ka togodala dugu in fɛn fɛn sɔrɔ, i tun bɛ taa sɔrɔ ɔ maaw jɛnen bɛ dɔnni dɔw kan. Ni kali tun kɛra u la, ko tun bɛ bila yen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ olu la, e tun bɛ taa sɔrɔ numudenw caman bɛ yen, ɔ minnu tun ye komatigiw ye, komatigi dugukɔrɔbaw. E tun bɛ taa jinɛ sɔnyɔrɔw sɔrɔ, e tun bɛ taa jinɛtigiw sɔrɔ dugu ninnu na. E tun bɛ taa sɔrɔ an ka kɔ dɔw bɛ yen ani kɔlɔn dɔw, an tun bɛ minnu sɔn, minnu tun bɛ anw laminɛ. E tun bɛ taa sɔrɔ yiri yɛrɛ fana dɔw fana bɛ yen, minnu fana tun bɛ sɔn, n'u fana tun bɛ anw laminɛ. An bɛ ka ɲinɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ, an kan ka segin nin kɔrɔma ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. E m'a ye, nɔgɔ kelen tɛ donsoya la, ka sababu kɛ mun ye? Donsow ni ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛnnen don fɛn kelen kan. E m'a ye, a bɛ fɔ ko to ni kala tabaw. O to ni kala taba tɛ dɔwɛrɛw ye, o ye somaw ni donsow de ko ye. Donsokɛ ka ton, somaya minɛnw de bɛ a kɔnɔ. Donsokɛ a ka kala, o de y'a ka sogo fagafɛn ye. I n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ min ma ko kala, nka marifa nalen, kala fana de tununna. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, tun tɛ taa donso duman foyi fana sɔrɔ anw ka manden yan, k'i tun tɛ taa somakɛba dɔ sɔrɔ min bolo, walima i bɛ taa jinɛtigiba dɔ sɔrɔ min bolo, min bɛ seereya dɔn. O seereya dɔnbaa minnu tun bɛ olu bolo, olu de tun bɛ i ka fɔ kungo kunnafoniw di olu ma, olu de tun bɛ i ka fɔ kungo fana taamasiraw fana di olu ma. I fana tun tɛ kɛ donso duman ye, ɔ fɔ fɛn dɔ fana ka sɔrɔ i da. Nka nɛgɛ kɛrɛfɛ, donsoya ni kafiriya tɛ kelen ye, o cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Donsoya yira sayiba min na, i k'a fɔ o ye donsoya de kɛ ka fantanfalaw ta ka jigiw ta. E m'a ye, donsow jɛnnen don fɛn caman kan. I bɛ taa sɔrɔ waati dɔ donsoya de fanga ka bon san kɔnɔna na, i bɛ taa sɔrɔ donsoya fanga ka bon waati dɔw kɔnɔ ka tɛmɛ waati dɔw kan, min ka sababu kɛ fɛn camanw ye. E tun bɛ taa sɔrɔ an b'a fɔ kalo min ma ko cɔcɔ kalo, o kalo in kɔnɔna na, e tun bɛ taa donsow sɔrɔ, u tun bɛ bɔ, u bɛ taa zanw faga, u bɛ sogow fana faga. Sogo jɔnw de tun bɛ faga u bolo ka caya. I b'a ye, u tun bɛ taama i ka fɔ an ka forokanw fana fɛ, sogo minnu fana tun bɛ taa tiɲɛni don an ka sɛnɛkɛfɛnw fana na, o tun bɛ olu faga, o caman faga ka na ni olu ye, ka na i ka fɔ o di kɔngɔtɔw ma ni ka u lahinɛ. Dɔnni fana tun sigilen don kɔrɔlenba dɔ fana kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, pan fana fana bɛ ka kɛ o kunna. O ye fɛn min ye taalen ɲɛfɛ jɛmu kɔnɔ, an bɛ jɛ ka o fɔ kanuma ladiyabaw fana ɲɛna bi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka jɛ ka sira di Jikɔrɔni Solo ma. Jɛnɛfin Solo, ale ko cogo di? Yɔrɔ ka kalanden Solo, nin y'ale de mankan ye. Jije Kaluji, ngɔnifɔ kɔnɔba don Mali la bi. Minɛn minɛ ni kɔngɔ minɛ. Ngɔni tɛ fɔ dadɔnbali ye, a tɛ fɔ kodɔnbali ye, wa ngɔni yɛrɛ fana tɛ se ka fɔ bakilu kɔrɔ yɛrɛ fana ɲɛna. A bɛ fɔ i ka fɔ cɛbakɔrɔw de ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, bi ka di kojugu. Ani falajɛkaw ka cɛnin kelen, Fatifali den kɔni, masakɛ 20 20 bɛ ɲɔgɔn bolo halisa. Falajɛ Papis wa fɛn fɛn, manden kɔrɔma dɔnba ni manden kɔrɔma kɛbaa kɔnɔ, min ma kafa a ma yaada kɔnɔ. Ni ne ye Falajɛ Papis ko mɛn dɔrɔn, a bɛ hakili jigin funankɛnin dɔ la dɔnni kɔnɔ bi manden yan. Buguni ka den don, Bugunikaw ka sabani sinɛ kɔnɔ, subaga minɛ sinɛ, kalanden caman tigi kɔnɔ, jiri tigi ni turabuba tigi ni jojugu tigi kɔnɔ, sabani sinɛ Samakɛ. Jukɔrɔni Solomani, ne b'i wele Gakun nɔfɛ, k'i wele Bakunbɛ, k'i wele sɔgɔma joona la. Kulubali ne wala. Jukɔrɔni Solomani, ne b'i wele Gakun nɔfɛ, k'i wele Bakunbɛ, Falajɛ ka ya dan sila Bakunbɛ, mɔgɔ tɛ de la fɛ. Ne m'a fɔ ye ko mɔgɔ tɛ diya i jugulamɔgɔ ye wa? Ne m'a fɔ ye ko mɔgɔ tɛ diya i koɲɔgɔnjugu ye. Aa, nɛgɛ kɛrɛfɛ, dɔnni kuma man ca wa, donsoya in yɛrɛ fana kuma man ca wa, donso jamu duman in yɛrɛ fana kuma man ca. I ma ye denwolomuso dɔ ka kɔnɔya tan kɛ, Papisi ni bange ma jɛ la, hali den tɛ ka bilakorokuntigi ye, cɛ ka kamalenkutigi, muso dɔ jigilen man tila. E ma ye ni Bakari Sangare namara faama, ni ne kasira fɛn o fɛn nɔfɛ. Association jigiya bulon baw b'o nɔgɔya ne bolo. Jukɔrɔni Solomani n ko ne ko ba baro la. Cheikh Umaru Tembeli n'a ka cɛdenw kɔni. Mɔ jeliw bɛ kuma dɔ fɔ tanuni fɛnɛ na n ka kuma ni jɛngɛlen dɔɔnin na. Kalifa denkɛ. Babisile. Ani Jɛnɛba Nantumɛ denkɛ Cheikh Umaru Tembeli. Ni funankɛnin in ka baro tɛ ban namara faama bolo. A barika kanu na. A barika mɔgɔya kuma caman na. A barika nafolo caman na. Ne yɛrɛ kɛrɛfɛ a barika i kɛra baarakɛminɛn caman na. Ne yɛrɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye wa. Babisi Kulubali. N b'i fɛ o ɲɔgɔnna tɛ o ɲɔgɔnna kanu tɛ diɲɛ kɔnɔ. Dankɔrɔba in n'a dakan dalen bɛ Katikaw fɛ yen ATT bugu la kɔni. Su in na an b'a furumuso fo. Nafisatu Konate kɔni. Ne terikɛ bɛ yen Papi double sɛbɛn ale de ko k'a bɛ kɛ donso ye a fa Sedu Konare ɲɔgɔn kɔni. Salifu Togola ka kalanden kɔni. An tɛ Mohamɛdi Kadafi fo États-Unis. Mohamɛdi Jabate de ko don Salifu Togola ka kalanden de ko don. Sigida kɛlɛ donso ani Dagɛtura kɛlɛ donso kɔni Mohamɛdi Kadafi de ko don. Kɔtɛ Diri terikɛ kɔni Sedu Konare terikɛ yarɔ Sedu karamɔgɔkɛ don. Dankunna donso yɛrɛ yɛrɛ de ko don. Funankɛnin n'a dusu dalen bɛ États-Unis ngolomasiri tabaa dɔ ye. Wa donso don bɔna donso. Donsoya in bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. A barika a ye donsonkɔni jamu kɛbaw ye wa a barika i k'a dɔn k'a fɔ Mohamɛdi Kadafi yɛrɛ fana ye donsow ye a barika Mohamɛdi Kadafi fana ye donsonkɔnifɛnw yɛrɛ fana ye faso Maliba in kɔnɔ yan kɔni. Farabana Putin Farabanakaw ka Putin Farabana Musafu Jalo Farabana dan kɔni Asan Jalo den kɔni donsokɛ ani morikɛ kɔni yɔrɔ soma tun don bana soma aa kabako a ye kɔntɔrɔntigiya kɛ k'a ban a ma malo wa a ma kɔrɔbɔ tile kelen kɔni Farabanakaw ka Putin kɔni Musafu Jalo kɔni yarɔ ale ye fɛn caman don ani dɔnnibaaw cɛ faso Maliba in kɔnɔ yan ale de ko ko dɔnni dɔnni bɛ farafinna dugukolo in kan yan ko Alahu subahana y'a dɔn dɔnni nɔgɔya ale ye i k'a dɔn k'a fɔ Musafu Jalo ye Maison Blanche tigi kɔni ne kɛrɛfɛ ne kuma diyara n na n b'a fɔ n ko farabana tigi kabako dugu ye tilala dugu ye tilala dugu talatɔ kabako papisi ni wulala papisi ni wulala falajɛ papisi ŋana ni wulala ŋɔnifa kɔnɔ ni kumakan ŋɔnifa solo ni kumakan ye dugu talatɔ kɔnɔ bɛ dɔnni f'aw ye. Fati Fali denkɛ. Falajɛ papisi ne k'i wele kɔkun nɔfɛ k'i wele ba kun k'i wele sɔgɔma joona la dunya kɔnɔ. Jikɔrɔni solo wele yɔrɔ tɛ dɔnni b'a bɛɛ la. Maliyɛn jigi kini wula ni su farafinna jigi ni wula farajɛla jigi ni wula denmisɛnnin. Barisabula caman fana kɛlen bɛ ka dɔnni fana golo in fana ta k'a da u kan. O ni dɔnni yɛrɛ mana ɲɔgɔn ye yɛrɛ wa ma dɔnni yɛrɛ fana kalan yɛrɛ. Barisabula n'i ye dɔnni kalan ka dɔnni dɔn ka dɔɔni dɔn barisabula dɔnni yɛrɛ fana kɔrɔ de ye ko dɔɔni. Taamasere damadɔ bɛ yen nɛgɛ kɛrɛfɛ olu bɛ y'i la. Taamasere fɔlɔfɔlɔ ye mun ye bonya ni majigin kɔni kabako. Papisi kaba janjo kɛ Libi Libi tɛ ka janjo di ali la. Papisi kaba Faransi Faransi janjo di ali la. Papisi wale Alimaɲi Alimaɲi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔnni ti dɔn ka ban. Papisi wale Senegali Senegali janjo di ali. Dɔnni ye dɔɔni dɔrɔn de ye. Don dɔ Bulɔkɔrɔ Sedu ye nin kuma nin fɔ Namara faama ye. Don dɔ Kiriba Sedu ye nin yɔrɔ nin fɔ Bakari Sangare Namara faama ye. A ko Namara faama ko dɔnni ye dɔɔni dɔrɔn de ye. Ko maaninfin kelen si tɛ yen ko min b'a bɛɛ dɔn. Ko n'e ko k'e b'a bɛɛ dɔn dɔrɔn k'e b'a bɛɛ tiɲɛ. Dɔnnibaaw bɛ min de. Bari Sangare n b'i fo. Abu Lalabi Ramsès II. Ni nɛgɛ kanɲɛ 20 sera i bɛ se ka don. Abu Nuwaje Abu Lalabi sɔɔni nɛgɛ kanɲɛ 20 i bɛ se ka don. N'i donna ɔ an bɛ dɔɔnin fɔ barisabula an fama an bɛ baara ma bɛnkɛ gabɔnkaw bɛ cogo di kɔnɔwarikaw bɛ cogo di Abu Lalabi a barika namara faama ye don dɔ Abu Lalabi kɔni K'a kamalen senna wele. Babisi ni wala. Kulubali la cɛ fɛn tɔnɔba tile i ma kɔni kaba tɛ bala kulubali. Babisi la ne ma ɲaga dɔn ne ɲagalen le i b'a dɔn muso ɲalen den tɛ tulako. E ma ye Gawusu Kalilu Berete Lalabi ale de tun bɛ waso n'a ba fila ye Lala ni Habi kɔni Jukuranin Solomani tɛ ne sɔn a jamu. Fo ka na o tɔgɔ d'a kan tɔgɔ min ye diɲɛ bɛɛ minɛ denkɛnin e ɲa i ba i tiɲɛ i ba aa e kɛra dɔnnibaaba ye i ba wa i yɛrɛ fana kɛra kunfinba ye i ba i kɛra setigiba ye i ba an b'a la ka n baw fo kɛrɛnkɛrɛnyana su in na an bɛ donsomusow fo kɛrɛnkɛrɛnyana su in na an bɛ somamusow fo kɛrɛnkɛrɛnyana su in na an bɛ dɔnnibaa bɛɛ musow fo k'u ni timinandiya u ni maa ladon nɛgɛ kɛrɛfɛ banabaatɔw de mana na olu de ka furaw bɛ tobi jan de bɛ to olu la magoɲɛlaw fana mana na ji de bɛ ta ka d'u ma bonya ni karama kɔnɔ wa u tɛ kɔngɔ a dɔnnibaa musow sɛgɛnnen don kojugu an b'o fo a ma fɔ e ye ko muso bɛɛ tɛ se ka kɛ dɔnnibaaw muso ye n'e kɛra muso saliyabaatɔ ye dɔrɔn i tɛ se ka kɛ dɔnnibaa musow ye dɔnnibaa man ca ne m'a fɔ yen ko n'i ye diɲɛ dɔnnibaaba fɛn fɛn ye wa i bɛ taa muso ɲumanba dɔ de sɔrɔ u bolo ni nin yɔrɔnin fɔra dɔrɔn a bɛ hakili se musoba dɔw ma Bɔlɔkɔrɔ Seyidu furumuso fila Kaja tɔgɔ fila bi su in na n b'o fɔ Kɔlɔbɛ furumuso dalen bɛ Musabilakurakaw fɛ yen tɛnɛn kɔni an b'a sɔrɔ k'a fɔ kabako Sɔgɔ ni Segu furumuso an b'u fo hɛrɛ ka wolo hɛrɛ makɔnɔ hɛrɛ makɔnɔ ka wolo makɔnɔ ma ka wolo bunjɛ na ko bunjɛ wolo le tɛnɛ mala tɛnɛ ma wolo le ma bi wula ye ka bɔ sini la sini la ka yama mi bara yo biri ma suma ee mɔgɔ lɔ fɛn lɔ fɛn ne lawuli tɛ dunuya so Babisi ni Mamadu Kulubali dalen bɛ Wurenkaw fɛ yen Sanata denkɛ doni Mamadu Kulubali dalen bɛ Wurenkaw fɛ yen an b'a furumuso sɔrɔ k'a fɔ aa k'u ni timinandiya Wuren Segu bɛ Wurenkaw fɛ yen an b'a furumusow sɔrɔ k'a fɔ Nu Sangare Wure nu dankɔrɔ bɛ yen a b'an fɛ Buguni yan Masabilakurakaw fɛ yen kɔni Masabila sira la kɔni a dalen b'a ka villa in kɔnɔ yen a tɛ taa a tɛ maa ci turabu dɔnni ni jiritigi jiri dɔnni kɔni an b'a furumuso sɔrɔ k'a fɔ kɔni k'u ni timinandiya aa Ala kɛlɛ tun mana bi mɔgɔninfin ka fa k'i ka ɲɛ kelen ni ɲɛ ɲuman min fana b'i bolo sama jugu ni dun ɲɛ ɲuman ci ko mɛ tɛ cɛ sama jugu bɛ yɛlɛ ko kelen babisi la sama jugu yɛlɛ ko filanan dun ye minnu fɛnɛ ye dunuya kɔnɔba ni wolomuso dun ye kɔnɔya tan kɛ kɔnɔya ta o bɛɛ mana ba sa la ko tɔ to kɔnɔya ni kelen bere sama jugu minnu kɔnɔya kelen sa ko mɛ ye cɛ sama jugu bɛ yɛlɛ ko tuguni jɔn ko ala sama jugu tun tɛ maa ye an bɛ foli ni tantuni waleɲuman dɔn a bɛ di Manden ni Wasolo donsow ma arajo Arc-en-Ciel kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo minnu yɛrɛ fana ko Bakari Sangare Namara Faama an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo nin tun ye Jikɔrɔni Solomani Konate nin tun ye a ka nɔrɔbila ye bi su in na dankun kɛnɛ kan ka donso ni somaw ka k'a fɔ ka taa se Jikɔrɔni Solo yɛrɛ fana kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni ka aw bɔ ɲɛnafin na an bɛ jɛ ka sira di Buguni dugulenden dɔ ma ka bɔ Keleyakaw fɛ yen Bikɔ bana ka k'a fɔ Mamadu Dunbiya Peni Peni Junior i ka k'a fɔ nin ye ale ka nɔrɔbila dɔ ye a ye min kɛ Buguni dugulendenw na Bana dugulendenw Moribo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnba de Gamaden ɲɔgɔn ye balew turabu tigiw de ko don suya ye magoɲa fɛn ye laturu ye magoɲa magoɲa fɛn ye Laturu de magoɲa fɛn baro kan nin ye Bikɔkaw ka Madu Bilen a bɛ gamadenw de nɔfɛ a bɛ Soliba Fɔnbadenw de nɔfɛ a bɛ Madu Fɔnba dɔgɔninw ni Solo Fɔnba dɔgɔninw de nɔfɛ Moribo ni Zumana kɔni Bana dugulendenw kɔni Buguni dugulendenw kɔni turabubatigiw kɔni dɔnnitigiw bi su in na n ka foli b'u ye a bɛ Bakari Sangare Namara Faama jigi dɔw de nɔfɛ A bɛ Bakari Sangare namara faama balima dɔw de nɔfɛ bi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ turabu nasira bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ funankɛnin minnu na Modibo ni Zumana Bamakɔkaw fɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ Ɲamakɔrɔ bi su in na, Madubilen b'a la ka boli a nɔfɛ. Bakari Sangare namara faama, ne fana b'a la ka tɔgɔma a nɔfɛ. N tɛ sɛgɛn, n tɛ ɲinɛ funankɛnin minnu kofɔli la kɔni, barisabula ne tɛ kɛ fitiriwale ye, wa n tɛ kɛ dakoron tugula ye. Minnu y'a dɔn namara faama ye, a gɛlɛyalen fo ka n'a diya o funankɛnin ninnu bi su in na, namara faama, ne bɛ munumunu salo la olu de nɔfɛ. Modibo ni Zumana kɔni, laturu de magoya bɔrɛjan fanta dɔgɔninw de ko don. Miya Konatɛ dɔgɔninw de ko don bi su in na, jigiya bulon tigiw de ko don. Modibo ni Zumana kɔni, laturu de magoya. Magoɲafɛnba, Modibo ni Zumana dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ. Turabu dɔnnitigiw dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ. Jiri dɔnnitigiw dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ kɔni, gamadenw kɔni, turabu barawutu tigiw de ko fɔ k'an filɛ nin ye bi su in na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka nin yɔrɔnin basigi, ka nin yɔrɔnin ta kelen kelen, ni ka nin yɔrɔnin cun kelen kelen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, dɔnni kuma man ca. Ne de ye nin funankɛnin ninnu ye. Mɔgɔw taalen u mago la, u tɛ se ka min dilan, u b'a fɔ olu ye k'a ye taa, k'anw tɛ se ko ka nin yɔrɔnin dilan. Walima u bɛ seereyaw fana filɛ, u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ seleke dɔ fɔ, i k'a dɔn k'a fɔ bunadamadenw ye ko taa nin seleke fɛ, k'i bɛ bɛn n'i ka sababu ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, dɔnnitigi man ca, dɔnnitigi in tɛ bɛɛ ye. Minnu ye dɔnni kɛ n'u ma nata, Ala ye turabu so 16 gindo kalifa minnu na kɔni, jinɛtigiw de ko don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, olu de ye turabu dɔnni ta tiɲɛ ye. An b'o yɔrɔnin nakuru ko bila ye. Kabako, ka jɔn nin wele? Modibo ni Zumana ko tɛ wa? Ah. Ah. Kabako, kabako, kabako. Madubilen, nɛnɛ yɔrɔ bɛ ninnu na kɛ, wele yɔrɔ yɛrɛ fana bɛ ninnu na kɛ. A barika Modibo ni Zumana ye nafolo caman na, wa a barika u ye k'a dɔn k'a fɔ turabu dɔnni caman na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a barika u ye jiri dɔnni caman na kɔni. Olu de ko ne ma ko yanni i ka maa deli jɛgɛ dun na, k'i k'a kalan jɛgɛ mɔn na fɔlɔ, ko n'i ye jɛgɛ minɛ cogo yira a la kɛ, ko don dɔ kɛ, ɔ k'a na fana na k'i diya wa e fana kɛlen ka tigi ta, a tigi fana ye fo ka taa diɲɛ ban. Han, ni n ye Modibo ni Zumana wele bi, n bɛ taa Kucalakaw fɛ yen, nka dɔnnibaw bɛ yen, wa n jigiw yɛrɛ fana bɛ yen. Senkolaw yɛrɛ fana dalen bɛ Kucalakaw fɛ yen, olu fana ye filaninw de ye. Aa, Kucala filaninw kɔni, Alasani ni Fuseni, an b'u fo. N'an y'u fo, an ka cɛkɔrɔba ɲuman dalen bɛ yen, dɔn kɛ dɔnkotigi ani dɔn kɛ suyatigi ye kɔni, janjo dɔ b'a kɔni, Jibirili Sinaba, Buwa Sinaba fakɛ de ko don. Jibirili Sinaba kɔni, janjo dɔnba, dɔn kɛ ɲanba fɔ cɛkɔrɔba ni hakili ɲuman. Aa, a barika ye Bakari Sangare namara faama ye kuma dalilu la kɔni. A barika ye manja dalu la kɔni. A barika cɛkɔrɔba in ye, n b'i fɛ la kɔni. Ne sanankun don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Ala ni cɛkɔrɔba in kɛ kojugu ne fɛ, n tɛ se ka sanankunya k'a fɛ. Jibirili Sinaba kɔni, nɛgɛ kɛrɛfɛ, n ka kɔrɔ ka na man di. Ni ne kasira fɛn o fɛn nɔfɛ, dankɔrɔba in b'a kɛ n ye. O kama ni ne ye n jigi tabaw ye dɔrɔn, ka n jigi tabaw komɛn dɔrɔn, n bɛ cɛkɔrɔba in ko fɔ a fɛ. Baro la. Madubilen, i bɛ ka Moribo ni Zumana min ko fɔ nin ye kɛ, u ye jantojuguw caman kɛ minnu jar'u la kɔni. Kabako, saya ye ne balo. Aa, Abulayi Seyidu Bagayogo ASB kɔni, polisi cofe kɔni, o tun ye Moribo ni Zumana ka kalanden dɔ ye. Polisiw tun bɛ dɛsɛ ko min na, ale tun bɛ wuli miniti 10 ka t'o ɲɛnabɔ ka segin. Moribo ni Zumana min ye Senegali jancow kɛ ni jancow jar'u la, nɛgɛ kɛrɛfɛ ka Tunisi jancow kɛ, jancow jar'u la dɔnni kɔnɔ kɔni, olu de b'u to yan ka farafinw, i ka dɔn ka farafinw mago ɲɛ farajɛla, ka farajɛw yɛrɛ fana mago ɲɛ farajɛla. Turabu nasira dɔ bɛ olu bolo, an ko min ma ko barawutu. Ah, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ale t'i da so kɔnɔ. Ne turabu masaw tun dɛsɛra fɛn min na, barawutu in de bɛ ci so 32 ka bunadamadenw kunko ɲini a kɔnɔ kɔni. A dɛsɛ man di ko la dɛ, cɛ 30 gindo tigilamaw de ko don. Moribo ni Zumana kɔni, u bɛ Bamakɔkaw fɛ yen, Ɲamakɔrɔ kɔni, mairie kɛrɛfɛ, Tantamaga kare yɔrɔ la kɔni. U kɛra sababu ɲuman caman ye Bakari Sangare namara faama bolo kɛ. U ye maa caman mago dilan, hali n'u m'a dɔn. N b'a fɔ bi, u ye furuw tugu Bakari Sangare namara faama bolo, nɛgɛ kɛrɛfɛ ka banabaatɔw kɛnɛya Bakari Sangare namara faama bolo, ka papiyetanw kɛ papiyetigiw ye farajɛla Bakari Sangare namara faama bolo, nɛgɛ kɛrɛfɛ ka jama ɲininaw kɛ jamatigiw ye, i k'a dɔn k'a fɔ Bakari Sangare namara faama bolo. Moribo ni Zumana y'o kɛ ne bolo kɔnɔ. O de kama ne ko ne bɛ se ka min fɔ dankɔrɔba ninnu kan, ha, fɔbaa man ca dɛ. Kabako, e m'a ye, kodɔnbali dɔw bɛ to sɔn k'a fɔ ko duguba kɔnɔna de bɛ dɔnnibaa cɛ. Ne ko ko nkalon don. Nin furakɛ ninnu sigilen bɛ dɔnni yɛrɛ yɛrɛ de ka Bamakɔ Ɲamakɔrɔ kɔnɔ. U ye furu caman tugu ne bolo kɛ. Ahan, ne tun ye Bakari Sangare namara faama ɲininka ko est-ce que ko cɛ bɛ se ka minɛ k'a di muso ma wa, cɛ murutilen? Ne tun b'a fɔ ko nkalon don, nka Moribo ni Zumana ye cɛ murutilen minɛ k'a di muso ma ne ɲɛna fu falaki, k'u b'o kɛ preuve dɔ ye, ko k'o yira namara faama la kɔni. A bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ yan. Kabako, funankɛnin bɔlen k'a bɛ taa jama ɲini na, a dɛsɛra san yirika, a y'o kɛ. Fadenw de tun kɛlen bɛ ne k'a senkɔrɔma cɛ. Moribo ni Zumana y'o kɛ jamatigi ye ne ɲɛna kɔni. Ne m'a fɔ n ko turabudalaw dɛsɛra fɛn min na, Moribo ni Zumana b'o ɲɛnabɔ kɛra k'a fɔ miniti kelen pe. E m'a ye, Madu Sangare bɛ to sɔn ka jurusen dɔ f'u ye ko binjangosi, o bɛ fɔ funankɛnin minnu ye. Aa, kabako, minnu bɛ se k'a ɲagami ne ɲɛnabɔ kɔni. Ɔ, Moribo ni Zumana, u ka ɲumankɛ bolo ma, association jigiya bulon cɛden dɔ bɛ yen, Buguni dugulen den don, ka bɔ Fulabilakaw fɛ yen, min kanufɛn bɛnnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ ntolaci ma, Kaba Jara kɔni. Yarɔ, ale ye ntolaciba, ale y'a labɛn. Yarɔ, ntolaci in tun bɛ sen na k'a sera a kuncɛ yɔrɔ ma, ko desanburu kalo tile 4, k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔkaw fɛ yen, Ɲamakɔrɔ kɔni, danaya terrain na kɔni, ko équipe ba fila olu bɛna jɛ, i ka dɔn k'a fɔ ni ka taa nin ntolaba in ci, ko jɔnjɔn tabaa fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, Moribo ni Zumana ye tura kelen haramuya k'a d'u ma nɛgɛ kɛrɛfɛ ani nafolo caman. Barisabula olu n'i ka dɔn k'a fɔ population de bɛnnen don kelen ma kɛ, sigida de b'u fɛ. Barisabula u kɛlen bɛ ni ka sigida jigi tugu. Moribo ni Zumana kɔni, olu ko ko bɛɛ lajɛlen nafa bɛ olu ye, k'olu bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, fantan ni faama kɔni. Ne m'a f'i ye ko n'i ye Moribo ni Zumana da dɔnni na, ka tila k'u da i ka dɔn k'a fɔ nafolo la, nɛgɛ kɛrɛfɛ k'u da tɔgɔ la, e t'u dan barika la. Ayi, o kɛ man di. Barisabula Moribo ni Zumana, Elhaji Soliba Fɔnbadenw, gamadenw kɔni, nɛgɛ kɛrɛfɛ, olu de bangera k'a sɔrɔ dɔnni dabɔra i ka dɔn k'a fɔ bonya ni karama de kama. Ni donn'u fɛ yen, nisɔndiya ni karama, o de bɛ kɛ ni ka bɛɛ lajɛlen kunbɛn. Barisabula dɔnni fana taabolo dɔ fana ye bunadamaden kunbɛn ko ɲuman ye. N'i ye i ka dɔn k'a fɔ maa degunnen kunbɛn k'a ɲa, nɛgɛ kɛrɛfɛ, i bɛ se ka k'a ma sabu ɲuman dɔ ye. Ni tun ye Moribo ni Zumana, Elhaji Soliba Fɔnbadenw, i ka dɔn k'a fɔ nin tun ye olu ka baro ye bi wulada in na. Ka donso den n'a ba, soma den n'a ba, turabu masa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw baro. Bi an bɛ foli ta ka di jigiyabulon dankɔrɔba dɔ ma, Yaya Sogoba, k'a fɔ caméraman Yaya, ale de ko don. An b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na fɔ Sikasokaw fɛ yen, dankɔrɔba in k'a ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Madu Sangare, a ye ku tali min kɛ festival Didadi senfɛ ka da Nu Sangare ale kana, k'a fɔ a ye min fɔ dankɔrɔba in ye, an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Sangare no imamu kan fila ni ka tigi imamu kan nakure tu ngale donso ya mugu kan ya ngale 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 donso ya mugu kan ya dunu kan ye kɔrɔnɔ dunu kan kɔrɔnɔ. Nɛgɛ karafe nin y'an selen funankɛ ni bɔnɛ bali dɔ ma Bugunikaw fɛ yan, Nu Sangare kɔnɛ. Sangare baba imisu. Wɛrɛsew ka kalanden dankɔrɔba in, nin y'an selen ale ma. Sumana k'i yongo domini wele tɛrɛ ni yongo. Nin don ni fɔli in kɛra bada la festival Didadi kɛnɛ kan salongo. An bɛ foli di Sidiki Konate ma, Asu Décor dankɔrɔba in, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'a ni kɔ, barisabula ale de kɛra sababu ɲuman ye nin don. Wure Sangare bari. Nin don dankɔrɔba caman tun bɛ kɛnɛ kan, Sabani Sini tun bɛ kɛnɛ kan, ka se bocɛ denkɛ ma kɔni, Jinɛ Musa kɔni, dankɔrɔba in tun bɛ kɛnɛ kan a don. Nguna Segu tun bɛ yen, Ngunakaw ka kumatigi kɔni, donso Segu, a tun bɛ kɛnɛ kan. Nguna Segu, Segu Kulubali, Miyanka Segu de ko don, ale tun bɛ kɛnɛ kan nin don. A don Madu Sangare a ye cɛjuru caman fɔ. Ko jujuju nama ni jaja nama nama don mana kɛ kɔnɔ ɲɔ don fɛn ni i ta ye denmisɛnnin to kɔ, mɔgɔkɔrɔba tun tɔ janko denmisɛnnin. Ayi ayi, o tun tɛ kɛ. Nkɔni ne ka nama fɔ la. Dansɔgɔ. I Sangare. Filamuso de mɔgɔ naani jalo ni jakite Sidibe ni Sangare gbaɲan minnu kɔrɔ fa bɛli kɔrɔ kɔnɔ min ma su don fɔ ɲɛna ma kɔkun nɔ yalalale fara a bolo fɛ yalalale baba fɛ yalalale jɔnkali mankɛlɛ dun fɔ yɛrɛwelen kɔ ko ye gbala a banna ani mankɛlɛ gbala tɛ a banni waso gbaɲaji kun kelen bɔrɔbɔ bɔlɔ saya mana kɛ mana kɛ dɔrɔn k'i yala saya kɛ mana kɛ dɔrɔn k'i tɔgɔ male saya mana kɛ filaden dɔrɔn k'i yala jinɛ min ka y'a bu yanlale mɔgɔ fa fila bu saya mana kɛ filaden dɔrɔn k'i yala ne waso k'i tɔgɔ male gbaɲaji kun kelen mɔrɔba balanlale saya mana kɛ filaden dɔrɔn k'i tɔgɔ male a jiba bi ye jɔ jankuran jiminankolon nu kabako i ni su Sangare bari i bolo sali bata ka bɔ tinkilanba don k'a bɔ tugu kelen kaba don k'a bɔ jangwe nama don k'a bɔ balakisa kɔrɔba don k'a bɔ futa mɔrɔjan don sini musa ni samana dɔgɔnin yɛlɛ i ni su a y'i laminɛ nɛnɛkɔlalen kulu la ten tɔnkɔnɔba k'a ta diɲɛ daminɛ ma k'a bila diɲɛ laban na nɛnɛkɔrɔ ɲɔgɔn ko maa ma bange fɔlɔ Waati jabe la tabatele lumakɔnɔ bi lu dugu n'a bɛ ɲɔgɔn dun saya bɛ kɛ o a su mana k'i yongo nangan feere tɛ ni yongo foyi man gɛlɛn somaya rɔ fo ɲagba o bɔra ma dɛ bari dɔnnibaga ni ɲagba man kan o kosɔn n'i bɛ don dɔnni nɔ i k'i banba k'i jija kosɛbɛ i ka nafolo dalilu caman ɲini joona n'o tɛ dɔnni yɛrɛ fanba bɛɛ nafolo ko de ye n'o sababu tɛ e bolo i bɛ ɲagba n b'a fɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ ni duman kana kɛ k'i dɔgɔ ko ka muru ɲini ka ɲa fila kɛ muru ni Sinamuso jigin muru nin ka dakun tobili ne bila muru mɔ wa muru min ka bilakoro kɛ cɛbakɔrɔ de juma tɔgɔ ma da la minila muru ma sangare la nu muru min ka npogotigi kɛ ka taa bakɔrɔ alamisa don sɔgɔma ma da la minila muru mɔ Kalo sokɔlɔma fɔlɔ kalo seli bɛ kun taba kuma don dankun ne wele kelen ɲini ko ko mo dun ni yebaga la gbalo ne Mamadu ne nali baro la ɲaga ɲaga kɔnɔ bi kisi dari la ne nali dugu la nuwule ne nali baro la awa jɛlen zumu ni diɲɛ bɛ ban n'i ma bi to i bɛ sini to ni wula bɛ sa ni saya ma ɲɛ kɛ ko i ye sa k'i tɔgɔ to yan e ma ye mɔgɔ mɔgɔ i tɔgɔ fɔra mɔgɔ ɲɛnama ye n'o tɛ diɲɛ mɔgɔ ka ca dɛ mais hali bi mɔgɔ dɔ i tɔgɔ fɔ la a na ko dɔ de kɛ n'i tɛ fɛn fɛn tɛ f'i ye o t'ale kan ayi o ma taa n kan n'i tɛ fɛn fɛn tɛ f'i ye o koma siba i dansɔgɔ i dansɔgɔ wari fɛ ko mun ayi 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 Den dɔ yɛrɛ wololen o y'u banama wolo de ten banama wolo siga t'o la banama wolo wolola mɔgɔ fɛ o o ye nale tɛ diɲɛ jaga de wele Denba ɲuman fo so nin y'an talen badugukaw fɛ yen wasolon sitama miiri saya siraba tigi nirikɔrɔ kuma tigi kɔni dugu tima tigi kɔni karankaranba tigi kɔni fala ni jinɛ tigi nin y'an talen ye bi sitama miiri an b'a fo lasinɛ denkɛ banba wasolon doni an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi su in na magoɲa ko matigi ni sukɛlɛ ko matigi nin y'an selen ale ma bi su in na ka ni ko ka dansɔgɔ nin kɛra bamakɔkaw fɛ sirakɔrɔ dɔgɔtumani ka sinɛ ale ka da la bamala dirisa ale muso filanan furu senfɛ ni nɔrɔbila in kɛra yen kɔni Yarɔ Actuel Media maaw u ka sanyɛlɛma tulonkɛba min ni a bɛ to sɔn ka kɛ san o san ɲinan ta sera Bamakɔkaw fɛ yen Isaka Mayiga a ko ko ka da Buguni a n'a Nɔgɔndugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan ani somaw ni jinɛtigiw donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan yarɔ ko nin su belebeleba in k'a bɛna layɛlɛmaya i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen décembre kalo tile 4 ani décembre kalo tile 5 ka daminɛ décembre kalo tile 3 tile 4 ɔ yarɔ nkɔnifɔlaw caman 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 b'a kɛnɛ kan Yɔrɔ Sidibe karamɔgɔ Koniba ka taa se Kalaka Sakabalo ma Abulayi Tarawele Madu Sangare Baya de Peni Peni yarɔ su fɔlɔ denfaya talen bɛ ni ka di Nkɔmi Sedu ale ma ni ka su filanan denfaya ta ni ka o di i k'a dɔn k'a fɔ Bugunikaw ka dankɔrɔba dɔ ma yan Batirina ko den Sɔgɔni Segu jan denkɛninw ka Ala latigɛ ɔ ni Ala sɔnna a ma k'an bɛna jɛ ka taa nin tulonkɛba in ni k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ yen Cité des enfants na kɔni Isaka Mayiga ko k'a kɛn bɛ ka wele bila bɛɛ ma k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ N'a ye karafe marasa bɛ k'a fɔ kumatigi min kun ani manasa ka di ka kan ale yɛrɛ de ko ten ko hali lahara k'ale ye dɔnfɔli ye janjo ye an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ bi kɔni sitama miiri kɔni magoɲa jinɛtigi ye kɔni Kiyaba segin ni kɛnɛdugu mana sa fɔ dɛ soma cɛ ni nalɛ mana ta fɔ ka mamadi lumakolo segin ni waatolo min mana ta fɔ ka ye dɔw fana ka yafe yasila lale mana ta fɔ ka ɲɛna mɔrɔmanta segin ni gbɛnso min mana ta fɔ ka ɲɛna dɛ sirajɛ kaba segin ni kalan na donso ye mana ta fɔ ka ɲɛna kɔrɔ mori bi de kun na lɔ min kɔma bi la mana ta fɔ kan sedu ni su Amana jɛ wele la amana ye fɔlɔ fɛn min fɔra mɔgɔ k'u ko wari bolo denɲumantigi dɔn fɔli fɔ kan tɛ sibira bɛ sa k'o rɔ ni juru min a ka f'i ye so kuma min ye su kɛlɛ kɛla o ye manata dɔn na wa donso min wele jinɛ kɛlɛ kɛlɛ ko min ka bilen o ye manata dɔn na kabako janjo fɔlɔ fili fɛn mun kun n'an bɛ to jɔn na a bɛ to jɔn tɔgɔ ni bɔ so jin na janjo dɔn ni mɔbɔ kuwuli nɔ wasolonka ya jafɛ taraba tele tele bɛ kun ni taba kunbala dɔn dankun nugu wulen kelen i ni su kongo dun ni yebaga la gbalo wuli ko mala de k'i munumunu kɔrɔtɛ tigɛ i ni su mɔgɔ fagala Sangare kɔlɔsa baki saya sira Marasa fɔ kan Kalafama da tigi ni bamanan kuma tan ni ma k'u lelele sigatɔ ka y'a jamana la kɛnɛdugu i y'a dɔn Madu Sangare fana a tɛgɛ bɛ cɛjuru la tɛnɛn don ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ Katikaw fɛ yen Mama Yira Mama Tama ale ka laadala tulonkɛ laadala tulonkɛ min bɛ kɛ k'a fɔ Katikaw fɛ yen Mama Yira i y'a dɔn dankɔrɔba in a tɛmɛna Bugunikaw fɛ yan ka taa Kati yen ko janjo ni Ala sɔnna a ma laadala tulonkɛ ninnu daminɛna u fɛ bi ɔ u bɛ sini k'a la tɛnɛn don a bɛ kuncɛ ne ba den Madu Sangare peni peni ye kabako kabako yɔrɔ a ko ko ɲinan ta ye san yɛlɛma yɛrɛ de ye Mama Yira san yɛlɛma yɛrɛ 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 kɔni k'a tɛ kɛ salamaleku kɔni ye ten ka taa dɛ an e ma ye dugu falen mɔgɔninfin na a bɛɛ tɛ wele ba min den tanba ko k'ale nana a kama kɔni aa e ma ye ko kɔma wali la lon kelen siɲɛ bɛ ni wali la lon kelen fa mɔgɔ kelen jinɛtigiw ka sayiba ba min den tanba tintin kan tubabu k'ale nana a kama yɛrɛ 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 de ale ko ko ka jigiya bulon to ale ɲɛ k'a tɛ siran k'a tɛ jɔrɔ foyi la la waatulu ye mɔnɔmasa ma sa wa aw mɛ ŋɛn jinɛ kuma tun mɔnɔmasa di yarɔ a ye Sedu Alifuseni ka hɔrɔnya fɔ yan o don a y'a fɔ kosɛbɛ a ye nin semaine kelen min kɛ yan dankɔrɔba in bɔ o bɔ a bɛ Sɛkumaru Tebeli ani Sedu Alifuseni Konare a b'olu ka hɔrɔnya n'u ka danbetigiya a b'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn kɔni ne ko n ko Bami den Tanba n ko ja i tɛ fitiriwale ye kabayaka y'a nun kan lale Bami den Tanba namara fama de y'a da la Bugunikaw fɛ yan ko janco jinɛtigi kɔni nankolonkan jinɛtigi janco jinɛtigi kɔni sajabatigi ni su kobele jinɛtigi ni su jama ɲumantigi ni su Bami den Tanba ye ko 17 de kɛ namara fama ɲɛna Buguni yan ni Ala sɔnna a ma tɛnɛn don Katikaw fɛ yen Mama Yira jinɛ bolo e ye wato Sedu Konare n bɛ janco 17 in n b'a kelen kelen ta n b'a ta kelen kelen k'a fɔ fo k'a ban pewu kawa kaba barisabula kɛɲɛnɛ ye fɛn dɔ ye sɔnsɔnni nka wulujugu ta kun ye wo de ye n'a m'o ɲɛ dɔrɔn a kun t'i k'a lafili jeli bɛni ko ten ko n'i ye n tɛna siri i ka dɔn k'a fɔ wɔlɔ sen na ko forotigi caman b'a mankan mɛn sadiki an ni su ja yɛrɛ bɛɛ nalen o musobakɔrɔ ni tafe kɔni dɔnnitigi jinɛ sɛbɛlama tigi yɛrɛ yɛrɛ kɔni n'i ka dɔnniba yɛrɛ yɛrɛ kɔni Bami den Tanba dɔ ye jinɛ ko la ah mais jinɛ yɛrɛ tɛ taamasere t'a la o tɛ se ka kɛ dɛ ah taamasere ye Mama Tanba ka jinɛ ko la han kabako jɔgɔ jumɛn n denkɛ si dɛ ko ne ka n kɔni fɛ yen ko n kɔni tɛ fɛ yen to e lawuli de fɔlɔ fɔlɔ an bɛ to de bi su nɔ sa dɛ a barika lolo sirajuba minɛ kɛ a jɔgɔ sɔn lale nɛgɛ kɛrɛfɛ ko Mama Tanba n'a ka kalandenw ye jamana kelen de ye cɛ in t'ale da sanfɛ yɔrɔ ma n'a da dugu ma ye wa a ka kalanden minnu bɛ a nɔfɛ a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye dankɔrɔba dankɔrɔba dankɔrɔbaw ye kɔni ne nin yɔrɔ nin fɔra a bɛ hakili jigin dankɔrɔba dɔ la kɛ Bayi Sabare. Solomani jinɛtigi dɔ kɔni a jaratu bikiri ani nafa kɔni kelen kelen ni n tilala na donsokɛ sarama a fɔ kɔnɔtigi mamari ye ko cɛɲa le sɔrɔla tiɲɛ rɔ o kɛla mamari cɛjuguya sɔrɔla tiɲɛ rɔ o kɛla nka fantanya ne kabila tiɲɛ de fugariya don sinankɔrɔba adama i ma sɔn k'i cɛsiri de sinon ni k'i cɛsiri i bɛ faso bɔ bolo la ka tila ka faso kuma sɔrɔ ni garijɛgɛ y'i lafasara fulakɛ min nana n'a ye bolokɔni kun jɔ a faso la ka tila ka bolokɔni kun jɔ a kabila la ne ka jelikɛ VIP ya Umaru Kuyate kɔnɔtigi mamari ne m'a fɔ e ye n ko denkɛ ni jelikɛ in ni hɔrɔnya dalen bɛ Abijan bɛ na k'i n'i fa bɛ walahi jeliya bagara hɔrɔn kamalen min ma ni jelikɛ in ni tile 7 dafara cɛkɔrɔbaw de bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn laseereya ka tɔgɔ dɔ da i la ni tɔgɔ da i la denkɛ ni Fagana Sidibe ka jeliba don don saba bɛ yen f'i Mama Tanba ka jeliba don ka don saba bɛɛ sɔrɔ dɛ Bakari Sangare Namara Fama ne yɛrɛ fana ka jeliba don ka tɔgɔ min da i la Mamari b'i janto ale ko ko jeliya ye danbe de ye tigɛ ka ba tigɛ ko jeli bɛ tigi hɔrɔn minnu fana kɔ k'a bɛ tugu danbetigiw de kɔ Mamari k'i janto k'a ma fɔ k'i ka kɛ miliyari tigi ye k'a ma fɔ k'i ka kɛ nafolo caman tigi ye dɛ ko lanbe de ka y'i la fana wolola waati kabako Mamari kana juguya u la dɛ mais i kɛ keleya u la minnu y'u faso bulonda dayɛlɛ i yɛrɛ fana k'a dayɛlɛ cɛ badugu dayɛlɛbaga kɛra e ye wa kabila dayɛlɛbaga kɛra e ye bulonda dayɛlɛbaga kɛra e ye a denkɛ tɛ nin ye bamakɔkaw fɛ yen wa Surakata Amara Kuyate kɔni Maaw de b'a fɔ Mamari ko sifin kana tanu ni sifin ma tanu a t'a ka mɔgɔbaya diya bɔ n'an t'a fɛ jelikɛ min n'a ti wa kun mɔgɔ fɛ salenkɔrɔ kɔfɛ ne kana bɔ a kalama sinon o tɛra mɔgɔ de ne bolo sɔli saba kɔnɔ n ka ɲɛ la nin Adama n'a fa Fantamaru kan i jilaja sɔlenkɔrɔ kuma bilen ko saba tɛrɛ ni cɛmɔgɔ cɛ kɔmatigi Mamari o don an cɛ Maro ye dakurunya damadɔ kɔ Cɛ ma ban ma kan ta fɔ fili mugu kun a wale mugu la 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 k'a jɛminɛ mugu la la bujan wale la mana ta ban ni su mana ta fɔ ne ɲuman ibadugu o wale mugu la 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 a wa ka cɛ faga mugu la la ɲuman bi mana ta ban ni su mana ta fɔ ne de kɔrɔ ye kɔnna o wale mugu la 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 ka suba minɛ mugu la la ne de kɔrɔ bi kɔnna mana ta don cɛ la o sɔrɔ k'u y'o ɲini su Nin tun ye Madu Sangare ani Badugukaw ka nɛrɛkɔrɔ koma tigi saya siraba tigi ka k'a fɔ nin tun ye u karilen de ye ɲɔgɔn na min kɛra Madina Diri ale ka muso furu senfɛ an bɛ jɛ ka sira di karamɔgɔ Seguba Tarawele i ka k'a fɔ a ye ku talen min kɛ ni ka da karan tobiri ani Ala ma hinɛna karamɔgɔ Salifu Togola ale la ɔ an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ani karamɔgɔ Salifu Tarawele nin kɛra Actuel Media maaw olu ka sanyɛlɛma tulonkɛ senfɛ salon ko Bamakɔkaw fɛ yen. Seguba Tarawele donso man ca ne m'a fɔ ye n ko tɔgɔma tɛ se ka kɛ donso kamalen bɛɛ nɔfɛ wa donsoya yɛrɛ fana kuma fana fɔ ka di caman fana fɛ donsow tɛ wa donsoya yɛrɛ fana tɔgɔ dalen don caman fana la donsow tɛ kanubaw ne ma deli k'a fɔ aw ye n ko k'a fɔ marifa cibaa ni donsokɛ tɛ kelen ye kanubaw ne ma deli k'a fɔ aw ye n ko sogo fagaba in fana ni donsokɛ tɛ kelen ye ne sogo faga ko ko don i k'a fɔ nansarakɛ bɛ sogo faga a Donso tɛ. Ni sogo faga ko don, e tɛmɛtɔ dɔrɔn, Ala bɛ se ka sogo dɔ don e garijɛgɛ la, i tɛ donso ye. E ma bamananw mankan mɛn ko ni Ala ye jɛgɛ da wulu ye k'a b'a minɛ wa? N'o tɛ, donso man ca. Ne ka kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna, o nin ye marasa Durusen de taamakan ye aw de nɔfɛ, minnu ye kolagɛlɛn kɛ donsoya kɔnɔ kɔni, minnu bɛ i n'a fɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, ani Sɔgɔniseku ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɛ, ani Ɲarakɔya ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, ni Bakari n'u ɲɔgɔnnaw, ani Ɲanɛgɛla Ngɔmani ninnu n'u ɲɔgɔnnaw kɔnɛ, Warankala fagabaga ni sigidan fagabaw kɔnɛ, ani Wojinɛ Musa ninnu n'u ɲɔgɔnnaw kɔnɛ. Cɛ, donso man ca sa. Aa, namara faama, ne ye donsow ye. Aa, ne ni yɔrɔ nin fara bɛɛ hakili jigin maa ma tiɲɛ ta la Kulukorokaw fɛ yen kɔnɛ. Su kelen pe, kungaya 7, sogo 7 kɔnɛ, a y'a kɛ Bakari Sangare namara faama ɲɛ. Cɛ, bɛɛ tɛ donso ye sa, bɛɛ t'a ɲɛdɔn. Fa yiri da fɛ kɔnɛ, an bɔtɔ donsokɔni kɔrɔ, an ta tɔ so. Ee, e ko k'e b'i sanga o ma k'i ye donso ye. Aa, e ma Umaru Nɛgɛba Tarawele ko mɛn wa? Mɔgɔ min na Mali fagaba ɛ, a ma mɛn dɔgɔkun tɛmɛnen, ne ko n ko n bɛ Umaru Nɛgɛba kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'a ka di kɛ. Ne y'a wele, n ko Mali sogo nege de bɛ ne na. N ko mais n ko n tɛ fɛ a ka taa baga Mali ma dɛ, Mali min ye tiɲɛni kɛ, n ko ne b'o sogo de fɛ. Kabako butubu. Salifu bɛ ne ye wuli k'i jɔ Banikɔ ka y'a danfɛn ni fɛn. Dansɔgɔ. Karanka y'a manima bele i bila Salifu togo la ko. Umaru Nɛgɛba Tarawele, o fɔra donsokɛ in ye yɔrɔ min na. Seguba Tarawele rɔ. A ko namara faama, k'i bɛ Mali sogo dun tile 2 in na, ko Mali min ye tiɲɛni kɛ kɔni. Segu nama bɛ min? Ne ko n ko Mali jɔn de ko don fɔlɔ? Ɛ, n ko Dangasakaw nana woro 10 d'i ma salon ko ne ɲɛna k'i ka taa Mali min nɔfɛ, n ko Umaru, n k'e ma t'o Mali faga fɔlɔ wa? Ne wɛrɛ la. E cɛ, n ko kana dimi don donsoya la sa. Ou bien k'i y'i karamɔgɔkɛ janfa wa? A ko ko n bɛ n kali filaba b'a la, ko n bɛ taa, ko n bɛ Mali in faga, n bɛ na n'a ye. N'o y'a karamɔgɔkɛ ye kɔni. Ee, kabako, donso man ca. O kɛnɛ kan, jajojugu caman kɛra a kɛnɛ kan. Aa, mɔgɔ min na Mali fagabaga ti bɛɛ donsoya kuma ti bɛɛ ti fɔ. Ne ka technicien bolojɛlen Mamadu Kaja Touré, Bamakɔkaw fɛ yen kɔni, arajo tɛ san n'a kɔni. Heureusement minnu technicien tigɛ jɛlen dɔ don bi su in na, n b'a fo. Karamɔgɔ Modi Jawara, n b'i fo. Umaru Nɛgɛba ye kali don min na, n k'a ye ne hakili jigin jinɛfin tobili de la. Karankaw ka bɛɛ faga tobili kɔnɔ. A ye kali don min na, ne hakili jiginra karamɔgɔkɛ la, filaba b'a kɔnɔ. A ye kali don min na, a ye ne hakili jigin Banankaw ka cɛnin kelen na, Soliba Fɔnba kɔnɔ. Aa aa, don min na Dankɔrɔba in ye kali ɲɛ, a ye hakili jigin Garalokaw ka Karimu Sangare la. Ale tun tɛ dagbɛ faga kelen kelen, ale tun b'a faga saba saba ni naani de. Don min na Dankɔrɔba in ye kali ne ɲɛna, ne hakili jigin Danou Musa la. Don min na Dankɔrɔba in ye kali Bakari Sangare namara faama ye, ne hakili jigin kɛra ko fɔ Mɔrɔjankurunin na. A ye don kɔnɔna fɛ. Sagwana sibiri tun dalen bɛ Sagwanakaw fɛ. Sama faga donso tun don, Mali faga donso fana tun don. A ye ne hakili jigin Dankɔrɔba in na. Aa, eh, nɛgɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw dɔgɔya. Eh, Bajan Kulubali tun bɛ Garalokaw fɛ, Bɛlɛdugu donsow kɔni. Eh, ale de nɔ fɛn dɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ɲɛna. N'i ye dunun f'i ye. A don, bamanan marifa de tun b'a bolo. Ee, Bajan tun bɛ se ko la. Ah, kabako. Salafu, n'i ye dunun f'i ɲɛna. Ŋmininkɔrɔ tun bɛ Garalokaw fɛ, ale tun bɛ Garalo mara, donso bɛɛ mara. A jɔnkunnanin, i tun bɛ se k'i tɛgɛ da kunna, nka n'i tun y'i tɛgɛ da kunna, i tun b'a dɔn k'i tɛgɛ da cɛbakɔrɔ dɔ kunna. A tun ka teli kojugu. Donsoya jinɛ tun bɔlen b'ale ye. Umaru Nɛgɛba, a ye ne hakili jigin Dankɔrɔba in na kɔni. Ale tun ye sogo faga donso ye, bana donso kɔni. Ee, Tɔnɔbugu ngolo tun bɛ Tɔnɔbugu, Manakunbo ngolo tun bɛ Manakunbo, Timana ngolo tun bɛ Timana, Tula ngolo tun bɛ Tula. O don Dɛnkɔrɔ ngolo tun bɛ Dɛnkɔrɔ. O don mɔgɔw tun bɛ yen. Marasa fɔlɔ o cogo min na, n b'a fɛ k'a f'i ɲɛna. Kabako. Olu ye min kɛ, ni m'o kɛ man kɛ o. Su ma kɔn ye lahara. Siga t'o la. N'i y'a dɔn k'i ye fatigi ye, Ala b'i fantanya. I mana dɔn k'i ye batigi ye, Ala k'i bantanya. E ma Kuruka Sedu ko mɛn wa? Waraba Caco Sedu Jakite gbanafeerelakaw ka nama kɔnɔ. Ee ko se b'i ye, Ala ka ale tun tɛ kɔrɔbɔ. Sanubuguluni dɔ tun b'ale tulo la. Segu An k'o de bɔra Mali kɔnɔ. Umaru Nɛgɛba Tarawele bɛ ka ne hakili jigin dankɔrɔba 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 ninnu de la ka taa fɛ. Sɛnɛkɛ misi kana sɔrɔ i bolo. N tana dɔn cɛ kɔni. Nɛgɛ karafe Umaru Nɛgɛba barika ye sɔgɔmada kelen ka waraninkala fila faga ka taa di Seguba Tarawele ma baro la Bamakɔkaw fɛ yen. Mali dɔ tun kɛlen bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ dankan tigɛ maaw la jerila dankan na ye. Umaru Nɛgɛba Tarawele y'a minɛ tigɛ ɲɛ kelen pe. Cɛ bɛɛ tɛ donso ye sa, bɛɛ tɛ donsoya ɲɛdɔn. Mali min fana fagalen filɛ nin ye Bayakaw fɛ yen Selenke dankan na, Mali in de tun bɛ taa tiɲɛni kɛ Dankasa ka segin so. Mali ko in gɛlɛya kojugu, dama ma se ka Mali in yɔrɔ jira Umaru Nɛgɛba la. N ko Bobo de ye Mali in yɔrɔ jira, e b'o kalama? K'a fɔ n kɔnkɛ ye nama. Mali in tiɲɛni kɛ ɲɔ bɛɛ tɛ se ka fɔ, nka n bɛ kelen pe dɔrɔn fɔ a la bi. Mali in ye du kelen ci ka cɛ faga ka muso faga ka denw faga. Mali in fagara don min na, dugutigi kasira, kamalenkuntigi kumana, musokuntigi kumana a don kɔni, hali musow tun tɛ se ka taa dankan na bilen. Ale ka mali faga de bɛ, ale bɛ ŋɔni ŋɔnijugu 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 de bɛ maaw sen na. An ka taa Laginɛkaw fɛ yen Karafili la, Mali kelen de ye kɔɲɔkunturu jama, u bɛ kulun kɔnɔ waati min na ka ba tigɛ, Mali de ye kulun ci ni kɔɲɔ jama ye. Kɔɲɔmuso tora a la, kɔɲɔkɛ tora a la, denfa tora a la, denba tora a la. ka kɔɲɔkɛ jama bɛɛ lajɛlen to ka tɔ to mɔgɔ damadɔ ye. Dankɔrɔba in funankɛnin fitinin a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ, u y'a wele ka taa Mali jugu in minɛ. Cɛ bɛɛ tɛ donso ye sa, a ma baga Mali in ma dɛ, ayi, barisabula anw ka jamana in sariya la, donsoya yɛrɛ fana sariya la, anw ka ngolomasiri tabaw n'an ko minnu ma ko garde furaw, olu de ko ko baga kana kɛ sogow ma bilen, barisabula ko jamana y'o hakilina ta. Umaru Nɛgɛba n k'ale ka Mali faga tɔ de tora. Mali minnu mana dankari kɛ bunadamadenw na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, wele de bɛ bila ale ma kɛ. Kabako Mali faga kilisi b'a da o. Ne nin yɔrɔnin in fɔra, a bɛ ne hakili jigin Makɔnɔ Siminjɛ la. Wulada kelen, waraninkala nana k'a bɛ baro lacɛ Makɔnɔ. Waraninkala in a bɛ ka jigin i k'a dɔn k'a fɔ tilebinfɛ bolo fɛ, a bɛ ka jigin waati min na yololololo, wele bilara donsow ma. Makɔnɔkaw ka Siminjɛ wulila, a taara minɛ boloɲa kelen pe. E ma wara faga fako ko mɛn ka bɔ Sɛrukaw fɛ yen? Sɛru ni Bankɔ cɛ, hali sini a bɛ fɔ o yɔrɔ ma ko wara faga kɔtu. Fakɔ min ye alimakɛlɛ kɛ n'a tun nan'i sigi so, k'ale fa n'a ba bɛ yen, balimaw fana bɛ yen, a nan'i sigi olu de kama. Don dɔ waraninkala ko k'a bɛ dankari kɛ Sɛrukaw la. Kabako, u ye wele bila dankɔrɔba in ma. O waati min kɛra, a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ, musow tɛ se ka taa to di kungo la. Maa minnu yɛrɛ fana bɛ kungo la, olu fana tɛ se ka segin sira fɛ. Fakɔ fana y'o minɛ bolo ni boloɲa kelen pe. Nin yɔrɔnin ye ne hakili jigin dankɔrɔba in fana na. Saya y'ale ye jimasɔli i n'a fɔ ko ma kɛ. N'i ye san 100 kɛ dugukolo in ko kan, e k'i jija bani i tɔgɔ ka fɔ fɛn dɔ fana la bani. Ee, saya bɛɛ kɛ sa ka diɲɛ ban ka dugukolo in meleke. Umaru Nɛgɛba tɔgɔ tɛ bɔ dugukolo in kɔ kan bilen, o banna. Nɛgɛba bangera fɛnjugu la kɔni. N yɛlɛ bangera magoɲa maa la kɔni. Cɛ donso man ca. Adama Fotigi Jara, n ka foli y'i ta ye. Sababu ɲuman Adama Fotigi Jara, n ka foli y'i ta ye. Fotigi Jara denkɛ banba, n ka foli y'i ta ye kɛ. Donsokɛ yɛrɛ ani hɔrɔnkɛ yɛrɛ Adama Fotigi Jara de ko don. Bisi n'an b'a fɔ Turakabugulakaw fɛ yen. A barika n b'i fɛ la Bakari Sangare namara faama ye. Ne ka minɛn kaba tigi ye kɔnɛ. Ne ka lɛ kaba tigi ye kɔnɛ. Adama Fotigi Jara n b'a fɔ. Warajugu ka k'i sababu ye. Lajɛ tura ka k'i sababu ye. Sigi tura ka n'i fana to. Mais Umaru Nɛgɛba Tarawele a ka kalanden dɔ bɛ yen, Mamadu Jakite Siriwulen denkɛ kɔnɛ. Donso jinɛ bɔra a ye furakɛniya la kɔni, a tɛ san 25 bɔ fɔlɔ, ayi Mamadu t'o bɔ. Mɔgɔ mina Mali min fagalen filɛ nin ye Bayakaw fɛ yen. Dankɔrɔba in k'ale de tun bɛ kulun sanfɛ, kulun mɔtɛrima kɔnɔ. Nɛgɛ karafe a bɛ ka Mali in dakɔrɔbɔ, a bɛ ka munumunu kulun sanfɛ. Mali in ye kulun ci ni i k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Jakite ye siɲɛ saba. Kabako Haruna Kulubali i ni ko. Sato denkɛ Bayini n b'a fɔ o don ko a barika Bayini ye. A taara Peni Peni Junior ani Adama Kaba Kulubali, a taara u jansa Mali kama na, hakɛto ɲini Mali sogo la. Wari siri bɛ dalen to min kɔrɔbugu. Ee. Foden Tarawele tɛ so. Aa, nin bɛɛ tununna. Sagaba donso dalen narena. Ee. Ne ka donso wolola n ka donso nɔwele filaba ba caba ye den wolo. Oh. Saya ye ne balo. Saya ye ne ka filaba ba minɛ. Wele ka suma na. Saya ye ne ka fulakɛ minɛ kɔni, filaba ba. Fila donso kɔni, saya y'ale minɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ɲinan gɛlɛyara kojugu. Janjo dun jeliw dalen. Tobili kalanden nɔ lalen sobiri tɛ so. Ayi, sobiri tununna. Ne sera donso ma cɛ nama. Jewa ni janjo kɛra la ɲɛna. Ni janjo min fɔlɔ ɲɛna bɛɛ wa ni janjo kɛra la ɲɛna. Cɛw man ca dɛ. Ayi. Dɔw ye ba tigɛ, dɔw tora ba kɔ. O don i nana kunkun ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na Segu ye. O kɛra. K'o tulonkɛ sigi tulo ma jan k'o bɔ. An bɛ foli di donsow ma, bana donsow, tɛgɛla jelimaw, n tana dɔn donsow, an bɛ u sɔrɔ ni ka u fo. Nin tun ye karamɔgɔ Seguba Tarawele, an bɛ diɲɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe ale ma. Ɔ ani Sɔgɔni Seku ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ Arakimali baro senfɛ, Batirina ko den mɔgɔ ɲuman, u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ. Dɔnniba kɔnɔjɛlen Sɔgɔni Segu jan Batirina ko den. Donso ni somaw kungo kɛba, cɛkɔrɔba ɲuman, n b'a fo bi. Donsolu Ka bɔ sosɛlɛ cɛ fɛ maro ye. Ne bɛ ya jama yamuru ka bɔ sɔgɔni ya gɛlɛn baro kɛ yɔrɔ de ye. K'i barika don sosogo la sɔgɔni Segu, k'i barika don sosogo la ye. Ne kɛrɛfɛ danba kɛlɛ min filɛ nin ye, jurufɔlaw de tun bɛ nin ta, i ka dɔn k'a fɔ donsow de kɔ fɔlɔ, i n'a fɔ karamɔgɔ Yɔrɔ Sidibe kelen bɛ nin ka taa Sɔgɔni Segu jan kɔ cogo min na nin. Barisabula k'a ye danw kɛlɛ, ka danbaw kɛlɛ. Dan kɛlɛ donso tɛ bɛɛ ye, danbaw kɛlɛ donso tɛ bɛɛ ye. Bɔrɔ jigin sɛbɛn kelen o la, diɲɛ kɛlɛ ɲuman fɔ ɲɛna ye, juguman fɔ n kɔ. Ee, sosɛlɛ cɛ fɛ maro la ka bɔ sɔgɔni. Ko baro kan. Tare. Ko minɛn cɛkɔrɔ dugu kɛlɛ. Kɔnbɔ du kɔnbɔ faga donso de ko don. Sɔgɔni Segu jan kɔni. Salon ko ale de ye Madu Sangare wele ka na. Ne kɛrɛfɛ ka donsoya yɛrɛ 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 ka yira Bakari Sangare namara faama la. Nka ne ka lɛjuru b'a la dɛ, fo bi n ka lɛ ma sɔrɔ fɔlɔ. Barisabula a ko ne ma ko ni janjo olu banna pewu. Ɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a bɛ ne sɔn lɛkunturu. Lɛ ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ. Ale cɛ bɛ na Buguni kɔnɔ, ko an kolonkɛ ɲɛnama di ne kɔnɔ ma a tɔgɔ sɔngɔ. O kɛra. Koronka yaba o di ale la, faama janbaro yɔrɔ o di ale la. Dansɔgɔ. K'a sogo kunturu filɛ minɛ ko a di ne kɔnɔ n'anw ma tɔgɔ sɔngɔ sɔgɔni ka ya turo ni wala na ko ne sɔrɔ. Sɔgɔni doni. Cɛ wɛrɛ baro la fo sɔgɔni. Ko minɛn kunturu ni ne kɔnɔ ma musobili ka di ne kɔnɔ ma tɔgɔ sɔgɔ segu si nana tɛ cɛbakɔrɔ feere sa sa faga bɛ ju tɛ da dɔrɔn. Siga tɛ kuma in na, cɛbakɔrɔ feerela kolo tɛ nimisa la, siga tɛ kuma in na dɛ. Sɛgɛn kankuru San yɛlɛma sama tɛmɛ la barika ka 50 di ne kɔnɔ ma ka sogokun 5 di ne kɔnɔ ma tɛ tɔgɔ sɔngɔ sitanɛ tɛ kɔrɔbɔ la O kɛra. Sɔngɔ yɛrɛ dununba kɛlɛ da fɔ bala yiri sɔgɔ ka yan ko wele k'i sa sɛbɛn k'i mɛnɛ ma k'i da to ma k'i kun ma tɔgɔ ko nɛgɛba tigɛ kelen wala jara k'i bɛ tigɛ nin wa dugu fɔ ka ɲɛ bɛn dansɔgɔ. Ne tolo dunun ka aw bɛɛ b'a bolo ne bɛ jula masakɛ na faga donso masakɛ ka bɔ sɔgɔli N'i ye Sɔgɔni Segu donso sɔrɔ k'a wele su in na, a bɛ hakili jigin Bɔribugukaw ka funankɛnin dɔ la, Bɔribugukaw ka sa Sumayila Kulubali Bɔribugu morikɛ kɔni, donsokɛ yɛrɛ yɛrɛ n b'a sɔrɔ k'a fo, i y'a dɔn Sɔgɔni Segu tɔgɔma ɲɔgɔn don, donso ta tugun so siga tɛ morikɛ ka donsoya la fiyewu, e ma buruju ka adamaden ni komɛn wa Adama Jakite sɛgɛn kankuru Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛna kanuma ni lajɛbaw ani Buguni a n'a nukandugu, an bɛna bɛɛ lajɛlen hakili jigin an ka dankɔrɔba dɔ la ni o ye Yanki Jawara ka bɔ Dɔgɔbalakaw fɛ yen, ka dɔn k'a fɔ ani Yɔrɔ Sidibe u ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛbɛnkɛnɛ tulonkɛ senfɛ, ka dɔn k'a fɔ salonnasini ko nɛgɛ kɛrɛfɛ Yɔrɔ Sidibe ye min fɔ Yanki Jawara ye, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Yɔrɔ an ko ten ko sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 13 waati Yɔrɔ Sidibe ka dɔn k'a fɔ a ye janto min kɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, ɔ arabadon ni ka dugu jɛ alamisa la Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka sayɛlɛma senfɛ, an bɛna kɛ o kuma ɲɛ bɔ dɔrɔn, ka dɔn k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔ fɔliw dɔrɔn de bɛ jouer sini ni Ala sɔnna a ma ni kumaso in kɔnɔ yan kɔni. Dusujanakaw ka Seguba an b'a fo, Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka kalanden Dusujanakaw ka Seguba an b'a fo. Funankɛnin ni dusukolo dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen, an b'a sɔrɔ ni ka fo k'a ni ko. Bamakɔ Sirakɔrɔkaw fɛ yen kɔni, turabu so 16 ye mago ɲɛ funankɛnin min ye kɔni, Seguba Sangare. Dusujanakaw ka tile n b'a fo. Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka kalanden n b'a fo, Faseri ka kalanden n b'a fo. Kabako. Dusujana Amara ka kalanden n b'a fo, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala ye masire ye nin dankɔrɔba in barika kanu caman na Bakari Sangare namara faama ye kɔni, ko ne ko k'a sira bɔ balo dugulen den n ka foli b'a ye kɔni, min bɔra a la ka tila ka k'a ye dɔnni b'a yɛrɛ yɛrɛ kɔni, Seguba Sangare. Ah. Sidibe. O kɛra. Seguba Sangare cɛw bɛ ka ban, cɛw bɛ ka dɔgɔya, a tɔ tora u kelen kelenw de ye walahi a bɛ ka dɔgɔma la siramanjan min ko fɔ nin ye nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala suba tanna tun ye dɔnni dugulen yɛrɛ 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 de d'ale ma ka tila ka jinɛ yɛrɛ yɛrɛ de fana bɔ ale ye olu ni bɔlɔkɔrɔ kiriba ninnu anw ka jamana in kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ u ɲɔgɔn sɔrɔ man di bilen. Dansɔgɔ. Ni jeli duman tɛ. Yɔrɔ Sidibe e bɛ ka hakili jigin toro banba yirijugu feere la bi dɛ. Mɔgɔ minɛ koma kɔni, subaga minɛ koma kɔni, sandɔn koma ni kalodɔn koma kɔni. An bɛ kumatigi fo ye bi Sedu Bagayɔgɔ kɔni, an b'a n'a ka denbaya bɛɛ fo. Ko sayɛlɛma janto ko kunkanw mɛnna. Kabako. Zɛbugu Amadu ba dalen bɛ Zanjabugukaw fɛ yen, an b'a sɔrɔ k'a fo kɔni. Amadu Sangare kɔni, ne kɔrɔkɛ, yarɔ donso don, bana donso, cɛkɛla jelima don, siga t'a ka donsoya la. Ka sigi lu fa ko nɛɲa ko iba ko nɛɲa ka dagba lu fa ko nɛɲa ko iba ko nɛɲa ka minɛn jɛ ike kunna di o tɛ mu la. E ma Cɛkɔrɔ Jakite ko mɛn? Matigi de so. Cɛkɔrɔ Jakite min ye Bakari Sangare namara faama, a ye n sɔn kungosogo caman na sa. A ye n sɔn minɛnsogo, ka n sɔn dagbɛsogo, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka n sɔn malisogo, ka n sɔn lɛsogo, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka n sɔn sogo sugu caman na sa, hali kungo misi kɔnɔ. Karadeka lu jigi ne so. A barika Cɛkɔrɔ Jakite girafe sogo la kɔni, sogonin kan ca kɔni, sogo kɔni kabako. Donsokɛ min ka kuma man ca kɔni, ne b'a fɔ ale ma de ko silencieux. Cɛkɔrɔ Jakite, n b'a fo. Karadeka lu jigi ne so. Donso lu jigi ne so. Kalanden lu jigi ne so. Karamɔgɔ lu jigi ne so. Ko Bakari Jawara lɔmini. N y'a dibi ye. Siga t'o la. Dansɔgɔ. Donso man ca sa. N'o tɛ, hali ni namara faama kasira sisan, n bɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu wele n k'a ka ɲarako y'a wele n ye, walima n k'a ka Bakari Kɔlɔn wele n ye, nɛgɛ kɛrɛfɛ, walima n k'a ka ɲanɛgɛla ŋɔmɔni wele n ye, walima ka Umaru Nɛgɛba Tarawele wele n ye, n bɛ donso sogo sɔrɔ. Ka donso kɛ donso Bakari Jawara. Min yɛrɛ ko ko n tɛ ɲa Bɔlɔkɔrɔ Sedu yɛrɛ fana ka donso sogo kɔ, a bɛ marifa ta ka taa kungo la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a bɛ se in fila bɛɛ la, a bɛ se sumaya la, a bɛ se donsoya la. Kabako. Ɲangi. Yarɔ, ale ye soma denmisɛnnin min ye, a basigilen don kojugu. Ne m'a fɛ yen ko Sedu ko diyara i ye, Sedu ma ko diya i ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Bɔlɔkɔrɔ Sedu bɛ turabu so 16 in dɔn. Ko n'i ye su kolen ye sabula ko ye sabu wɛrɛ kɔ. Bɛnkɛ ɲinan sanyɛlɛma fɔra n kɔ, a ma bɛn n ma. Aa. Bakari Jawara. Bamakɔ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ. Nka sabu ye mɔgɔya la. A bɛ ɲɛ, a bɛ bɛn. Bewu bɛ min? An bɛ Ala deli a ka si jan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. San nataw ka ca. An bɛ bulondakɔrɔsiw deli u ka si caman d'an ma kɔnɔ. Ani kɛnɛya baden baden ba kɔnɔ. Sanyɛlɛma jara. Yarɔ, san sarakaw fɔra. Dɔn kolo kɛ mara la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, kuma duman man ca. Turu banba yirijugu feere, kuma duman don, walahi siga tɛ kuma in na. Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, wa kumatigi nin yɛrɛ fana tilennen don, a tɛ nkalon tigɛ, a tɛ kuma caman ɲɛ. Yarɔ, c'est kuma sanyɛlɛmaw bannen filɛ janvier, ni Ala sɔnna an bɛna an tɛgɛ da tiɲɛsɔnw na kɔni. Aa, o fana bɛna kɛ jantoba ye. Yarɔ, décembre kalo tile 25, Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka kalanden Dama Dunbiya Damani, ale ka sanyɛlɛma fana bɛ yen Siranden kisi kɔnɔ, Yɔrɔ Sidibe bɛ yan, a bɛ n'i tɛgɛ bila cɛjuru la yan kɔni, Bugunikaw fɛ yan kɔni, Dama Dunbiya ale fɛ yen kɔni, Turakabugu la kɔni, Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka so masurunya la yen kɔni. Marifa barama wuli mara dɔn i ma nɛgɛ ka mɛn wala satigi bara ye satigi tɛrɛ ko b'i di o sumale Dansɔgɔ. Ɲɔgɔnbugula turu Bakari Jalo k'a segu sangare wele K'u bɛ ɲanki jawara min kana nin ye, Buguni dugulen den don ka bɔ Dɔgɔbalakaw fɛ yen kɔni. Yarɔ, a ko kɛ ɲɔgɔn kɔrɔw caman bɛ Bugunikaw fɛ yan. Ale de ye donsoya kanu don donso denmisɛn caman na. Ale de ye donsoya fana nɔgɔya donso caman fana ma. Ka warakala don fa ko nɛɲɛ ko iba ko nɛɲɛ ko i kɛ kunna di mamo ye kɔfila cɛ ma di a ye place san kini la. Bɔlɔkɔrɔ Sedu, n kɔni b'a dɔn donso sogo in kɔni bɛɛ ma ban. I ma gɛngɛrɛ ko mɛn ba. N b'a dɔn donso sogo in tɔw caman bɛ yen. Kɔngɔla soma barika soma ba na donso bange. A fɔ Lasinɛ Tali ye k'a ka bɔ ko k'i munumunu dɔɔnin. Ɔ, ko mago b'a bolo donso sogo la kɔni, hali n'a y'a sɔrɔ donso tɛ, somakɛ dafalen kɔni don Lasinɛ Tali kɔni. Ka dogoro kɛmɛ. N bɛ Bonbala Ali fo kɔni. Koma jelima ko ne ko k'a ni ko. Ka mugumaga bɔ bɔ o barika la kolon bala abara la bindanya bala sumale ka bɔ kamalen jurukan lamɛn. Ɲarakokaw, aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan. Ɲarako y'a tɔgɔ la kɔni. Jasolakaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ni k'u fo Bakari Kɔlɔn tɔgɔ la. Jasola tuma ni bɛ fo yen. Kabako. Ɲanɛgɛlakaw, an bɛ aw bɛɛ fo. Jakarija tɔgɔ la kɔni, ɲanɛgɛla ngɔmɔ kɔni, minɛn ɲɛnama tigi kɔni. Yarɔ, Bɔlɔkɔrɔ bɔlɔbɔ senfɛ ɲinan kɔni, dankɔrɔba in tun bɛ kɛnɛ kan. Yarɔ, a kɛnɛ kan, a taara ni minɛn ɲɛnama ye ka taa di Muntugula Abulayi Tarawele ma kɔni. Ɲanɛgɛla ngɔmɔ kɔni, ɲanɛgɛlakaw ka Jakarija. Donso man ca sa. Marifaju ni kamakun kɛ barama k'a ɲɛ kelen fitiri da a tɔ kelen kɛ selifana tele cɛbakɔrɔ dusu tɛ bɔ ko guni dɔ cɛ dɔgɔbara koba kɔti wuli k'i sa tɛmɛ k'i minɛ ma sɛmɛ k'i dan tugumɛ k'i kunkɔrɔ ma n'i bɛ sogo fɛn n kɔni nin dɔɔnin f'i ye o donsolu sogolu bolilen a Bakari Jawara dugu jɛra ba wele la la a donsolu sogolu boli kan jangilɛ sogo a dɔgɔbara kɔlɔ tigɛ balaji ma kɔnɔ segilen wara ba wele Mali mi yala wara ba wele sama mi yala wala ba ma sigi tɛmɛ Bakari Jawara sogo donsolu sogolu bolilen ee sogolu boli kan ɲɛ wula dɔ k'i ma ŋɔni ŋam Usumani Sanɔgɔlɛ k'i ma ŋɔni ŋam kan mɛn Sanɔgɔlɛ yala sogo ni bolilen ye sogo tɛmɛ a Bakari Jawara sogo tɛmɛ a kɔrɔnfɛ bila dɔ sogo Umaru Sanɔgɔlɛ k'i ma ŋɔni ŋam an bɛ polisi Moriba fo donso don bana donso Darabile k'i ma ŋɔni ŋam ni ka polisi bari fana sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi kɔnɛ Yakɔrɔ denkɛ siya ka di yan saya ma bɔ bɛɛ bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen sogo tɛmɛ a Bakari Jawara sogo tɛmɛ ka barika marifa kura la k'i ma ŋɔni ŋam Dabɛlɛ mare Fajo bɛ bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen minnu fana bɛ sɔrɔ k'a fɔ bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen bagayɔ don k'i ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ Ye kɔlɔ tigina kɔni fɔ seri la kɔlɔ tigina ne la kɛra nin kɔnɔ saya gɛlɛn ma ayuruden sedu Sedu seginna Bakari lɛ diyan Ugoni kalo diyan Iwara bawule wara min na bawule mɔgɔ min na wara k'i ma wara ko jini bilenna sogo ye Nɛgɛ kɛrɛfɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn o bɛ di an ka donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donsokɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo yɔrɔ waati ale tɔ man ca tuguni an bɛ kanuba ni ladabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo an bɛ jɛ ka sira di Ɛnza Kɔnɛ denkɛ Levier Koɲan Kɔnɛ ale ma k'a dɔn k'a fɔ a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen an bɛ nin ta ni ka di komatigiw ma k'a di turabu so 16 gindotigilamaw ma Bɔlɔkɔrɔ Sedu n'a ɲɔgɔnw kɔnɛ Bajɛnɛba den n'a ɲɔgɔnw kɔnɛ Soma moriba mana kɔmɔ jɛnɛ mankan mɛn a bɛ foroko bilen ta fa b'i dɔgɔ. Ɛ bolokɔrɔ jigi sobali mun ne doni ma cɛ. Foroko bilen ta fa b'i dɛ. Soma dɔw mari o mana kɔmɔ jɛnɛ mankan mɛn a bɛ foroko bilen ta fa bɛ munumunu. Moriba yo mun ne doni ma. Burama mari ko ngini ko. Mana kɔmɔ jɛnɛ mankan mɛn a bɛ foroko bilen ta fa b'i dɛ. Sky! Ne tɔla dunu kɔnɔ le fiye Mankan ni ala. Foroko bilen ta fa b'i dɛ. Ɛsɛ ne ka ngɔnɔ ko fiye ma kɔnɔ mankan ni wa. Foroko bilen ta fa bɛ munumunu Moriba yo mun ne doni ma. Kɛra jugu kɔ ngani ko aburu kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye n ko foroko taba in tɛ bɛɛ tɛ soma ye wa a caman ta ye masiri ye soma forokotigiw n b'aw fo e yɛrɛ olu sɛbɛ dɔnnen don Lɛbɛrɛ ni ko mun ne doni ma cɛ ne tolo dunu kɔnɔ lɛbɛrɛ fone wa foroko ta ba dɔ wele kan mun ne doni ma soma moriba mana kuma jɛ bɛ mankan na a bɛ foroko wulen ta fa bɛ mun foroko wulen ta fa bɛ Mama fo ne wa forokotigi na kuma seli moriba yo mun ne doni ma soma kawuru ni ko kawuru jɛnɛsi yiri ko Ni yɔrɔ ne bɛ hakili jigin ɲɛnukaw ka masajan na Umaru denkɛ kɔni laadakɔrɔ ɲɛmaaba kɔni ɲɛnukaw ka masajan bɔnfɛn duman tigi kɔni ɲɛnukaw ka masajan turabuba tigi ni yiri tigi kɔni majigi masa ni sabali masa kɔni laadakɔrɔ somakuntigi kɔni kabako Mabɛ bɛ yen général maréchal sukɛlɛ kuma tigi kɔni masa kɔrɔkɛ tɛ an bɛ dugutigi sɔrɔ k'a fɔ sidi bɛ fo yen ne doni ma n bɛ ɲɛna sɔrɔ k'a fɔ ɲɛnukaw fɛ yen ka isa sɔrɔ k'a fɔ yen isa ye kulubali ye ko ne ko k'a ni ko Ne bɛ ne dunun ɲɛ kelen ɲɛ jɔ ye ɲɛre la leza leza ni ko dansɔgɔ ɲɛrɛla Sedu Tarawele dɔw ko bamanan fana kabako bamananya tɔgɔ tɛ da mɔgɔ si la gansan a foroba tɔgɔ tɛ da mɔgɔ si la gansan Libe ka duman in kɔrɔ an b'a terikɛ sɔrɔ k'a fo yan an bɛ laturu ta kelen kelen Tɛnɛnkɔ Tarawele kɔni Ala ma hinɛ na ne terikɛ la Meri Tarawele dɔgɔkɛ kɔni ko de ko k'a ni ko i tɛ juru lamɛn bolo kɔmɔjɛmɛ mankan lamɛn bolo ee Eh oui, mangolomba. An ɲini an ka taa ah. Ne ka ye tigi ma tɛ bɔrɛ Usumani naamu yɛrɛla lezani ko bɔrɛ den ko kɛ cɛ ɲini lɔ naamu an ka laturu ta kelen kelen naamu Usumani bɔrɛ laturu nɔ den kelen wolo ko seju naamu o ye jinɛ ye fana naamu o kɛlen ni so ye jɛnɔ naamu n'i mana kɛ mɔgɔya la wuya tɛ ni nin t'i la i ti balo dɛ n'i tɛ mɔgɔ min na i ti balo Ayi ayi ayi. Laturu nɔ den kelen wolo ma Usumani Buwarɛ ko Adama o fana ye jinɛ ye dɛ o kɛlen garisigɛ so ye n ka bolo garisigɛ tɛ mɔgɔ min na i t'i ja a mana bɔ Adama na laturu nɔ den kelen wolo ma ko Mali o kɛlen baduso ye jɛ nɔ i mana kɛ ko ko kɛ mɔgɔya la wuya tɛ baduwawu ɲini dɛ siga t'o la badu kunkɔrɔta denw man ca jɛ nɔ dibi ko di cɛ jɛmankɛnɛ laturu nɔ den kelen wolo ma ko bayaro Kabako. ko aliba o kɛlen jinɛ ye dɛ faso se den wele ka dɛ fasotigi ɲininka n ye dɔɔni Usumani Buwarɛ i bɛ ko ko kɛ mɔgɔya la wuya tɛ i tɛ fa duwawu ɲini ka ba duwawu ɲini kabako jumara mumuni ma ɲini su dansɔgɔ jumara ka ya dangu ni su mumuni jara dangu ko barika ya bonya la ko barika kanu bonya la ko barika kanu mana fɛn fɛn faga mɔgɔ ma ju bɔ hali n'i ye muso furu ni muso kanu ma k'i la a y'a furu min ye kɛla ni ye maa tɛ kɛla furu duman ye a furu kolon ni samanko dɛ siga t'o la dansɔgɔ kabako laturu nɔ den kelen wolo ma ko talibi o kɛlen denɲɔgɔnso ye dɛ o ye mɔgɔ ye n'i bɛ ko ko kɛ mɔgɔya la ni teri t'i la n'i ka mɔgɔya o fɔ man di o fɔ yɔrɔ t'i la dɛ o tiɲɛ an mana bɔ taliki la ka kumatigi ɲansan wele dɔw ko ɛnzan nabila isa wele kan Dansɔgɔ. O kɛlen dimiso ye dɛ. Dimi tɛ mɔgɔ min na, i tɛ dimi bɔ cogo dɔn. Ayi. Ee, ne ka ye lomara ma tɛ lomara bulon. O kɛlen jinɛ ye fana. Furuso den wele ka na. Dansɔgɔ. Mɔgɔ t'i ka cɛbakɔrɔ ye ni furumuso ɲuman t'i la. Dansɔgɔ. K'a fɔ wolokɛmuso ye bɛɛ k'i sabali sanko wolodenw ka barika. Den kɛnɛ tigɛ masa ye ni bama sabali. Siga t'o la. Laturu nɔ den kelen wolo ma ko mangosi. Tɔ kɔni mangosi. Ka alimangosi ɲininka n ye dɔɔni. O kɛra bɔgɔso ye jɛnɔ, o fana ye jinɛ ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ waati kɔfɛ, o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ, o tɛ waati ye. Donsobaw, aw tun ye waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmayaso fɛ, kulun sera sama bi. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔnɔ kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, ka foli di an kanuba na ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ somaw fo, ka domaw fo, ka moriw fo, ka jinɛbonda 330 tigilamaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni ka foli d'an ka jiritigiw ma, ko bɛɛ lajɛlen ni ko turabubatigiw, filɛlifɛn finman fara jɛman kan, maa o maa k'e bɛ ko dɔ de ye, an bɛ foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma. An dɛmɛbaa n'an ladiyabaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Tɔn o tɔn sigilen bɛ yen ni olu ɲɛsinnen don anw ka manden kɔrɔma, ni o ye anw ka donsoya in bɔli ye nɔgɔ la, min ye anw ka donsoya in sankɔrɔtali ye, an b'a tɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi su in na, ka daminɛ association jigiya bulon, sɛmɛyiri, cɛbɛn kɛnɛ ani rakimali. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ, an ka nin duman ninnu n'an tilara jɛmukan in na sisan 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 sisan, ni maa min bɛ fɛ ka jɛmukan in lamɛn an ka Facebook siraw fɛ ani YouTube siraw fɛ, Tanbara Production, n'i ye Tanbara Production taper YouTube kan, ɔ i bɛ Bakari Sangare Namara Fama ne ka jɛmu fɛn o fɛn bɛ yen ka daminɛ nin waati sa fo ka taa fɔ ko min kɛra, i bɛ jɛmukan in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a sanfɛ. An bɛ Tanbara yɛrɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na fɔ Faransikaw fɛ yen Paris. Yɔrɔ ale ye nin hakilina belebeleba in ta ka sababu kɛ association jigiya bulon maaw ye. Namara Fama ka émission bɛ kɛ, a émission ninnu a b'i to Faransi, a b'u ta, a b'u télécharger k'u traiter ka ɲa, ka dilan ka ɲa, ka bila YouTube sanfɛ, ani Namara Fama ka numéro, sabula ko ne yɛrɛ de ka di ale ye kojugu, nka n y'a sɔrɔ Ala ni association jigiya bulon maaw olu sababu. An bɛ foli di kanubaw ma ka segin a kan. I ka dɔn Mama Tanba, Idi Tanba Baharu, jinɛtigiw ka sayiba tintin kan tubabu, ɔ a tɛmɛna Buguninkaw fɛ yan, nka a bɛ segin ka na dankɔrɔba in. I ka dɔn k'a fɔ a y'i tigɛ bila baaraw la. I ka dɔn k'a fɔ Katikaw fɛ yen kunun ko a taara yen Kati mama yira, ɔ a tɛ sɔn ka laadala laadala kulonkɛ min kɛ, ka laadala sɔnni minnu kɛ, ko ɲinan ta yɛrɛ ye mama yira sanyɛlɛma ye Katikaw fɛ yen. Yarɔ tɛnɛndon, Madu Sangare Baya den peni peni, ale de bɛna i tigɛ bila cɛjuruw la yen ka donso, i ka dɔn k'a fɔ jinɛtigiw la kulonkɛ ye kosɛbɛ, ani donsokɔni kanubaw. Jɛgɛbaara tun ye damu ye. Aba Jakite muso ko Aba, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ale ma. Réseau Mamilɔn ani arajo Arc-en-Ciel ka tigɛden ɲɛmaa hukumu kɔnɔ, karamɔgɔ bɛ kɛ i kɔnɛ, réseau Mamilɔn ɲɛmaaba Sikasokaw ka cɛnin kelen, a tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Musa Watara tun bɛ Buguninkaw fɛ yan. Amadu Ture tun bɛ yen. Nɛgɛ karafe ni kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama. Ka fɔ kanuba ni ladiyabaw ye, ni a y'a sɔrɔ an donna maa min kasi la, an bolo fila sɔgɔlen b'an kɔ o tigi ye, an ma dabɔ a kama. An bɛ kalanden so, an ma kɔ fɔlɔ. Aw k'an bɛ sini 13h waati ni kumaso kelen in kɔnɔ yan, ni jɛmukan kelen in ale kan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ, ani ta ni sisi. Mɔgɔya man di, nafolo tɛ mɔgɔ min bolo, i jija. Abukalo samamorola kɔnɔ mana ye. Ee ya ye ko samamorola kɔnɔ naleya. Adama lagare samamorola kɔnɔ naleya.